Okay. Mojara. Dumura. Bikongo maja kusube de imanga soli karling. O karla odi nga barajo. Kafoila nyagari de yira fa kasile. Ana sora e korotolen do ngoye ngorode. Nga doni bujo masi kusube. Neko. Demsenu tarami. Iyo kidea. Ne kun bɛ fɛ ka ɲininkali k'i la n y'a yamaruya di. Dimura basi t'a la. An tulo b'i la. Kɔkɛ yala o furumuso n'a cɛ ka sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka to ka baro kɛ a yamaruyalen don. Kosɛbɛ kɛ. Cɛ ni muso ka baro a bɛna ni hakilisigi ye denbaya kɔnɔ ani danaya. Wa n'aw ma ɲɔgɔn baro aw tɛ ɲɔgɔn hakilila dɔn dɛ. Nka ne ka ɲininkali kun t'o si ye. Kabini ne furula ka na i fɛ yen ne ma jɛɲɔgɔn i la n'i ye baroda rɔ hali ne yɛrɛ min furumuso ye sokɔnɔna fara kɛnɛmana kan kuma caman t'i ni ne ɲɔgɔn cɛ. Dimura. Naamu. I ka nin ɲininkali in diyara n ye. Sabula hadamaden i tɛ fɛn o fɛn dɔn a ɲini k'a dɔn. Dimura. Naamu. I ko i ma ye baroda la wa i ma jɛ ɲɔgɔn ye. Siranya de don hɔrɔnya de. Ne siranna. N kana na taa n sigi baroda la ka kuma dɔ fɔ min bɛ kɛ dɔw ka duki sababu kuma ye. O ye n bali ka taa baroda la. N siranna n kana da mɔgɔ dɔ la k'a kɛ n teri ye a tigi kana n'an janfa. O de kosɔn n'i bɛ teri ɲini ne na n den de ye n teri ye. I ko baroba ni ne cɛ. Dimura. Naamu. Aw y'anw balakaw de ye. Ni aw kun tɛ anw tɛ. O ye tiɲɛ ye. Nka b'a la dɛ. An ye cɛba o cɛba tɔgɔ mɛn an tulo la a n'an ye cɛbaw minnu ye an ɲɛ na muso de kɛra sababu ye ne k'a tila bɛɛ janfa k'a sababu kɛ o dar'o musow la kojugu. O de ye ne bali ka danaya ba ta k'i sɛgɛrɛ. Wa fɛn min ye n bali kuma caman na n bɛ siran ka na nkalon tigɛ. Sabula hɔrɔn danbe tɛ nkalon tigɛ ye. Nka i ye kuma calaba fɛn o fɛn ye a tila bɛɛ bɛ laban nkalon tigɛ ma. N bɛna min f'i ɲɛna ɲɛnɛmaya la sɔn ko caman na nka kana sɔn nkalon ma. I ye diɲɛlatigɛ kojugu fɛn o fɛn ye a bɛɛ fa de ye nkalon. Nka yala n'i ma kuma i bɛ nkalon tigɛ wa? Ayi. N makun kun de ye. Sotigi b'i ka kuma fɔ. What's up?
ne ta doni ni sigira bi sabi wa ne maseka do kata ki jebi seta muso ba seta afle hali ji anyangma sirma oye nane ya ena kuma menare nana kuma mame bismillah kala do aka jugu kele ne ko wasa ita ke ala na kira kama bi deli yere de aki fani bakoso I ka sigi soko na doni sa kata ke ko ni ne seta ka ba ifine bi seta abe ko wulu ko bala ne be muso min sela sirma ga ko be kele ne be tobili la chini tale no nga nye mugu da sigi ngon fe ni ya da sagaw bi don kan mugu beta nti se oh nya do munu woni be ulu bu sigi ke ga nyo mugu kolosi tita ulu law chibe edila bi ti ga nye mugu da ulu fe ulu ti no sigi sani bere e ka nyo nye mugu kolosi wa ti se ga de fe ka kolosi wa tere ulu afu ko saka to bolodi o fana se ga ke ka soro maken fon ya isa fon ya ni o fo sambi jan me de kari ha hey iti nyodo wa ni ba nga fo ko iti sigi ne ka dugo no ibi sigi yoro mi bitayene ikulo bala ne yi furukana nga dugo no warta nga jega nywande mende ngana fo ko chewa seta muso ba seta dala ngolo fleni mpo mina ka soro fo te dugo no ya ha na fa jmenyere ka furula sa anga ma korba ba fo ko muso ikai nga do da saba de fe ibi bo da saba fe tamako ye nga ni tina ka chela sigi ku ko ife ibi gnye no fe yala ndita ibi ta gnye fe amuro balete ke ne fe yane ikulo balawa atake ko ibi seta dro muso ba seta iba fe ngamu ngesari eba fe naka munge iya toro furunya ko na sa ha furu ni mafosa ife ne na ko ala ne ni beke furu de kama sabula ubo de fo furu la ni ma che tono du ibi den tono du furu ma ne sabla ala kam oye ni ake che kama de ni ake che kama oye ni ake che kama de ni ma che tono du ibi den tono du ebi mu tono du ya foi Semua, berbasiti lah. Berbasiti. Basfiti, alhamdulillah. Semua kau kena macam tu. Bela jadi. Fabi. Awabi. Mabi. Bastala. Kalau kena bastala. Nggak kemet lihat lagi. Oke, mama yere kori. Ike oke kai. Abina fodo bi faraka cinya. Ngone nya tuni kan dorong ne kuna buli. Bawo ne ku yike jine. Ha? Mani fin bisi cinya duwa. Bunya de duwa. Daula de duwa. Apela jire nyo ansoro ikire. Aya okoni. Ni ya ita kan ni mai ni. Ni yere te. Mai ngonya e dorong jakke bi cikin kara pim. Wallahi nya e dorong cikin kara pim. An kada ka tugo ni. Ni ma ko ke don Akain tisa. Re mo mi bora ka fida kuma la sansa. Ke ne doron ke kumina buli. Ka fo cheya. Chere be fen ka bulanya. Ni bi jo kale ni ga che afera o de ni mino. Bolla. Mi jo ni masa. Nye. Ni to ko mana ko la de. Ni mo ko be che o lira. Ni to ko mana ko la de. Ya fam ya bala. Ni be che o lira. Ni tu. Dubla ko sala da wi. Nati kono. Na che amal. Ala ga jiki kono. Ni ko nte do wera don. Kanu bu. Yi be ni misani kilina. Wa yi ba be ni misani kula. Ne ba. Ni ko ta fi bulu yin nam. Amina le ni che wani te che.
sɔgɔma. Man sɔgɔma. Man sɔgɔma. Kala don tolle la dɛ. Kala bila tolle la dɛ. Biya dugu jawa. Lela fana dun wagati sera ma daraka dun. N daraka filɛ ne tigɛ. Nka n tɛ jigi e la. Fo Sirima min ye e furu kɔnɔ du in kɔnɔna la kɛ. Bɛɛ jigi ale de la. Sabu muso muru kɛlen don ka ale bolo tigɛ. Ma, ni donna I gasi la. Mi deli yafa ma. Ayi, e ma don ne gasi la dɛ. Sirima ne donna ne gasi la. Ale ye muso furu ka dɛsɛ k'a mara. N'i ma muso mara, muso b'i mara kɛ. O ye wajibi de. Tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Tuguru. E yɛrɛ ka ko sisan ma n'i ka fɔlɔ kow kun tɛ kelen ye dɛ. Ne kun bɛna jɔ yan dɔrɔn i bɛna. Kabi dugu jɛra ne bɛ yan fo sisan. Ni ma sabali an laban an bɛ se ɲɔgɔn ma dɛ. E Janginɛ, o tɛ sa. Ne kun bɛna waati min na o bɛnna ni ma ka ci de. O de y'a to ma se ka na. N y'a mɛn. E yɛrɛ b'a dɔn ne b'e fɛ. Ee fɛnɛ sa. N'i ko bɛnna ni ma ka ci ye an k'o kɛ ko tɛmɛnen. Sisan an ka taa an ka baroda la. San'an ka taa ne kun mago b'e la. O ka di? N b'i lamɛn. I terikɛ Burama ka ko de don. Burama. E bɛ yala Burama kɔ a man di ne ye hali dɔɔni. O fana ye mun kuma ye tugun? E yɛrɛ ɲɛ b'a la Burama tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. E dun bɔra kabilabatigiw de la. Burama tɔgɔ bɛ dugu bɛɛ da kɔnɔ. Mɔgɔ ɲɛnama tɛ. Ne yɛrɛ bɔra kabilabaw de la. A man kan e ka yala Burama nɔfɛ ten. Kan'o digi yɛrɛ la sa Tuguru. Burama ye denmisɛnnin de ye. Denmisɛnninya di b'a kan ni a kɔrɔbayara a bɛ nin bɛɛ bila. Ni ye denmisɛnninya ko n'a waatiw de ye sabari. I fɛnɛ sa kana dimi o ko la. Janginɛ, o tɛ denmisɛnniya ye dɛ. Burama bɛ min dɔn e t'o dɔn yɛrɛ. Burama tɔgɔ bɛ dugu bɛɛ da. A tɔgɔ ɲuman tɛ dugu mɔgɔ si da. A kɔni man di ne ka bɔ I ka tugu Burama kɔ. N'i bɛ ne fɛ dɔrɔn Burama to yen. Ne ka kuma faamu. Baasi tɛ. An ka taa baroda la. N bɛ miiri n kan ka min kɛ Burama ko la. An ka taa. Masa, ne ko mun de tɛmɛna e ni ma cɛ sɔgɔmada in na dɛ. Sirima, wallahi foyi ma tɛmɛ ne ni ma cɛ. O tɛ se ka kɛ. Ne taara ma fo. Ma ye kuma fɔ ne ye bi. Ma kuma na dɛ. Ma ye ne dɔgɔya fo ka ne bɔ a ka wolo la. Sirima, fo ni ne donna ma gasi la ka sɔrɔ ma Ala wuli a kama dɛ. Abada. Fɛn o fɛn t'i bɛn maa ma kana kɛ maa wɛrɛ la. E tɛ se ka don maa gasi la ka sɔrɔ i ma bɔ a kalama o ye kalabancɛ de ye. N ye kuma fɔ I ye ni nɔgɔya de. Yalasa I kana kalabancɛ foyi. Wasa. Ne de y'i furu ka na du kɔnɔ yan. I ye du in muso fɔlɔ de. Ni du ɲana du muso fɔlɔ de don. Ni du tiɲɛna du muso fɔlɔ de don. Wasa tiɲɛ yɛrɛ la ni ne ko n ko n bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ne tɛ ka hɛrɛ kisɛ kelen ye ne min furu ka na ne kelen kama koyi. Furu bi gulo ɲɔgɔnna de furu ye jigiyaw de. N'a fɔra ko ni ne donna e fa ka du kɔnɔ hali n'a sɔrɔ fugula min bɛ ne kun na ne b'o bɔ k'an kun siɲɛ e fa kɔrɔ k'an kun siɲɛ e ba kɔrɔ nka n'a fɔra ne ba tɛ lafiya e fɛ o tɛ furu la hɛrɛ ye dɛ. Hali ni ne ni e fa bɛnna dugubɔlɔ kɔnɔ ne bɛ mɔsɔn buranya nka ka taa kɛ ko ne tɛ lafiya n ba tɛ lafiya tɔɔrɔ o tɔɔrɔ o tɛ hɛrɛ ye furu la dɛ. N b'a f'i ye n'i tɛ se ka ne ba bonya ko I tɛ se ka ne balimaw bonya fo e bɔra I fa ka so ka na sigi la ko I nana ne kelen ni pe de kama yanni I ka ne kanu n b'a ɲini I fɛ a kɛ Ala yɛrɛ kama I ka furu kanu n'i ye furu kanu I t'i fili san'a ka taa cɛlasigi la ko cɛ dɛ a ye taa cɛlasigi la ko furu fɛn o fɛn mana k'i la furu la I b'a ta k'a da Ala kan ko ne ye nin ku furu de kama n'o kɛra I na I cɛ kanu k'i cɛ balimaw kanu nka aw bɛna de dɔrɔn cɛ ka di n ye cɛ ka di n ye. Cɛ ka di ye o ma kɛ minnu ye cɛ wolo cɛ man di olu ye wa e bɛ ne filɛ I cɛ de ye kɛ nka ne hali ne kunkolo sera sankolo la ne ba tɛ ne filɛ foyi ye a den kɔ
han n b'a f'i ye wasa n'i tɛ se ka ne basago kɛ eleni n b'i deli a kɛ ala ni kira kama i k'i ka minɛnw ta n b'i deli yɛrɛ de sabula n ye n ka denmisɛnya bɛɛ kɛ n ma deli k'an fa sɔsɔ n ma deli k'an ba sɔsɔ n bɛna kɛ dangaden ɲɛba bolo ala ni e sababu sabula ni e y'a dɔgɔya e m'a dɔgɔya ne de y'a dɔgɔya ne de sababu ye e sama ka na du kɔnɔ yan a b'a fɔ ko jɔn de y'ale dɔgɔya hali sɔgɔma n'a ka kuma na a y'o de fɔ a ko fɛn o fɛn bɛ ka kɛ ale la ko ne de bɛ ka kɛ ale la ko k'a sababuya kɛ ne de taara doni ta ka na bila ale da la k'e fɛnɛ sa i miiri dɔɔni sa maa yɛrɛ tɛ se ka lafiya fiyewu ala dɔgɔkɛ o fana tɛ ne to nin bɛɛ kɛra furu de kama i ye mun furu de kama i bɔra nin na sisan i bana furu ma k'a sɔrɔ ala b'a dɔn bɛɛ nana nin si Ji. Namu mama. Ne wele. Mama. Wallahi ne wele. Ne yɛrɛ ma ne ye dɔrɔn ne ka fɔta bɛɛ de bɛ bɔ n kɔnɔ. I y'o fana fɔ tuguni. Kosɛbɛ. Nka mama i wele kun tɛ nin si ye. I b'a dɔn kɛ. Mama. Dusukun o bɛ kuma k'a sɔrɔ a da ma kuma e kɔni b'a dɔn e ni ne ka ɲɔgɔn ye a fɔlɔ tɛ bi mama ɲɛ na yeli o ni dusukun ka yeli ne fɛ kelen tɛ dusukun o de bɛ ɲɛ sama ka taa a diyaɲɛko la f'i k'a dɔn k'a fɔ ne dusukun y'i kanu cogo min na ne farikolo fan bɛɛ de y'i kanu ten mama n'a a kɔni kun tɛ kɛ e ma baasi ne tun b'a fɛ an ka ko in kɛ sɛbɛ ye ne tun bɛ taa ne woro y'a ka so n'o tɛ k'i ma baasi Ci e yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔni ni kulonkɛ tɛ fɔ sɛbɛ n'i sera ne faw ma n'olu y'a bila yɔrɔ min ne yɛrɛ bɛ yen nɔ diɲɛ kɔnɔ ne t'a dɔn ne bɛ fɛn min sɔrɔ ka tɛmɛ e kan mama tiɲɛ yɛrɛ la kanu tɛ dogo fɛn wa diyaɲɛ bɛ dusukun de la ɲɛda tɛ farisogo tɛ ne ɲɛ b'a la i ye ne ci yɛrɛ de kanu ne ni mɔgɔya kulonkɛ la nka n tɛ nin kelen na dɛ f'i k'a dɔn ko ni n kɔrɔ tɛ yen don ne sago bɛ e de la a ka kan ne ka maga i farisogo fan bɛɛ la i sɔnna o i banna o i t'i ka manamana kan fɔ tɛmɛ ka bɔ ne la e kɔrɔkɛ sabali fɔlɔ nin t'i ɲɛnama tiɲɛ ta ye a taatɔ lɔɔrɔ ni ne ma fɛɛrɛ tigɛ ni cɛ la nin ye mɔgɔ lankolonba de ye ma
pai Sirima. E de la ka kongo ne bolo ya fola. Ma, oya kuma jumɛn? E de y'a fi muso ye k'a kana dumuni di ne ma. Ma, n b'i deli. N'a sɔrɔla min kɛr'i la, I ka ɲɛfɔ n ye walasa n'i ka se ka lafiya. O ko ne yɛrɛ filɛ nin ye cogo min na sisan n t'a dɔn n bɛ fɛn o fɛn kɛ. Kabi dugu jɛra, ne daraka kɛra tiga de. O tuma na wasa tɛ yan wa? N t'a kalama, I bɛ se ka taa lajɛ. Ma, n b'i deli. N'a sɔrɔ ko kabi ne wolo ni bi cɛ ko n ye kojugu min k'i la n b'i deli deni masaya la I ka yafa n ma. N b'a f'i ye nin a fɔlɔ n'a laban ye. N'aw y'a dɔn k'aw tɛ se ka dumuni tobi ka di ne ma, a ye kɔn k'a fɔ n ɲɛna ne kɔrɔla nka ne taama tiɲɛ dɛ. Hali sini ne bɛ se ka don daga la. Wasa b'a ka so kɔnɔ wa? N t'a kalama. Wasa. Naam Sirima. Wasa, n b'i deli Ala kama. N'a sɔrɔla ko furuko min b'i la du in kɔnɔ ɲɛ ni ne tɛ, ni ne labatoli tɛ ani ne masaw a fɔ n ye sa n b'i deli. Sirima, ne ye mun kɛ tugun? Wasa, e ye min kɛ t'o dɔn? E t'o dɔn? Ayi. Ala kana to I k'a dɔn. Wasa I bɛna ne kɛ dangaden ye dɛ. Nka wallahi e tɛ se ka ne kɛ dangaden ye. E de b'i yɛrɛ ka dangaden ye, e de b'i denw ka dangaden ye. Sabula ne b'a dɔn n'a ma ɲa I bɛ taa ka ne to yan. Ne ye furu kana de koyi. Muso ka ca dɛ. I tulo b'a la wa? Wasa ne ko ne b'e ɲininka o. Sakuma na e ka dumuni di ne ba ma wa? Sirima, ne taara daraka di mama. A ma sɔn ka dun ne. N'i ye nkalon tigɛ n ye sisan n b'i galaka kari ni daba ye. A ma sɔn ka dun cogo di? K'a b'e ka furu kɔnɔ a tɛ k'e ka dumuni kɛ wa? N'i y'a ye a ma sɔn ka dun I ma taa daraka dama d'a ma. A daraka kɛra mun ye? Ni tiga jala tɛ. Wasa, a to ko k'i to dɛ. Nin ye kangarida ko joli y'i fɛ? Mun bɛ sa ne ma min fɔ e ye, mun de bɛ ne ma min fɔ e ye sa? E cɛ, I fana a lajɛ dɔɔni sa. Furu fɔra nka nin ma fɔ sa. Han? Ka taa muso kɛ hali e t'i yɛrɛ dɔn bilen. Ne tɛ dɛ, kana ɲini ka ne dɔn dɛ. Kana Ala dɔn, kana Ala kira dɔn, a ɲini k'i yɛrɛ dɔn. N b'i deli yɛrɛ de, a ɲini k'i yɛrɛ dɔn. So dɔ, jiri dɔ, yɛrɛ dɔn yɛrɛ de ɲɔgɔn tɛ. I yɛrɛ dɔn dɔɔni sa. I ma nin y'i ba la dɛ. N'a sɔrɔla e ba tun b'a kɛ tan, e tun tɛna k'a sɔrɔ a ka du jɔlen don. Tu. Sinima, i ye kasa tɛmɛ kɔnɔ wɔɔrɔ kan dɛ. Ahan. Kana se fɔ n ka du kɔnɔ. A ka du dama wa? A ka kabila bɛɛ. N'a y'i diya t'a fɔ. T'a fɔ ko ne ko ten. A ka du dama. Furu fɔra jɔnmaya ma fɔ, n'i y'o fɔ n b'i jakalimɛ fara sisan. Jɔnmaya ma fɔ cogo di? Furumuso o furumuso ɲuman I y'i cɛ ka jɔn de. I den de bɛ kɛ masa ye. E dala ka masaya sɔrɔ furu la fɔlɔ wa? I y'a masakɛ o masakɛ ye, a bɛɛ lajɛlen ba kɛra jɔn de. A ti furu yɛrɛ dɔn yɛrɛ. Ala. Ne ta kɛra kunangoya ye koyi. Ne ta kɛra dɔn ni dɔnkoma ye koyi. Sirima mana wuli, Sirima tɛ ne to yen. Nin sera nin na. Ne t'a bɔ fɔ ne masa. Ni y'i sɔrɔ n da la, mana min da I kɛ b'a ye. N ma taa fɔ I masaw la o. T'a fɔ ye a ka bulon kɔnɔ ko ne y'i nani, n y'i fa nani, n y'i ba nani. Furujugu tɛ sa kunkan ko kuma ka ca.
Jaine. Nam. Somadu. Basfiten. Korbasiti. Aba. Mba. Burama. Ha? Ngoni kulbalako ka birki. Iba dore. Kulbalako ka dimsenu ira fuar den fila matemoka. Nkume na me ku ka birki laje na sorla ka birki siki me kanya. Fanga foitenna. Wallahi birki mbarga ba me na fu ire. Burama. Sabali. Ibe mina ya. Adugulente masila. Ne yo. Ina na birki ta mun kilen kama. Afo. Che sabali sa. Kɔni b'a dɔn ne ka cɛso kan ka jɔ kosɛbɛ i ka cɛso da fo an ka cɛso e yɛrɛ b'o dɔn ka ban an ka cɛso cɛso kan ka jɔ kosɛbɛ n'a fɔra ne ka don bɔgɔso la ka bɔgɔ nɔɔni kɔni b'a dɔn ko nɔgɔman tɛ o biriki baden dalen filɛ fan fɛ mun n'an t'u cɛ sabali sa Burama ne kun bɛ min f'i ye an yɛrɛ ka taa dɔ segin k'o gosi o de kɔ sa dɛ ayi o butɛ na ne filɛ yɔrɔ min na sisan ka don bɔgɔso la ka bɔgɔ nɔɔni wallahi a bu kisɛ kelen tɛ ne la e bɛ n ci kulubali dɔ ma nɔgɔn tɛ o ka denw ka biriki an ka taa bɔgɔ segin ayi o tuma e bɛna taa f'u ye ko ne de y'u ka biriki suɲɛ ma a bada lese o tɛ ka bi da ne ka taa fɔ wa fiyewu ni e kɔni tɛ taa fɔ ko ne y'u ka biriki kɔni suɲɛ kɔni tugun an ka biriki nin cɛ n'a bɔ cogo la ne yɛrɛ b'a ta fila fila a jaabi yɛrɛ sa n b'a dɔn i ka ta fila fila i ka fimani ne ni ko ɲɛnabɔra n kɔni b'a dɔn cɛso dilanni de ka gɛlɛn n'a yɛlɛmani y'an fɛ yen cɛso dilanna dɔrɔn a b'an fɛ yen a ka taa sa an ka taa i bɛ k'a kɛ fan jumɛn taa tu kɔfɛ a banna tu kɔfɛla la ninnu tɛ nimisafɛla ka nɔgɔ Nyine makabago fire o de mun kabago ye jere lago ka adama ye adama kelen kelen ali yɛrɛ kane tɛmɛtɔ to kane lajɔ ko ne nale ka kɛ kanuna du mun fɔ ko la ni ma sɔnɛ kana sɔnɛ ni sɔnna u b'i nɛgɛ nɛgɛ fifi ba kuma sulu ala ka n'o kɛ an ka jita a ye juru d'a ma o nɔgɔ n'an sigiya ye ali foli t'a la oui sungun dɔw de t'u yɛrɛ ma dɛ ka tugu zɔn ani lagalagatɔ yɔrɔ dugu fana don kamalen ma o ma dɛ kojugu ala k'an kisi o ma tuguru n tɛ dɔ wɛrɛ dɔn dɛ mɔgɔ i bɛ fili niyɔrɔ duguni sigilen ma kosɛbɛ nka i niyɔrɔ kuma i tɛ fili o ma abada ni ne mama ye n tɔgɔ sɔrɔ muso o muso da kɔlɔnda in na yan nɔ ne bɛ n ko k'an jɛ k'an kari o tigi kɔnɔ e b'i kari jɔn kɔnɔ e kɔnɔ o b'a jira k'e ye kuma min fɔ k'e ka mɛn mama de ma ne ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ ne yɛrɛ fɛnɛ b'i tɔgɔ fɔ ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn an nana jita la an mana kɛlɛ kama n'an ye ɲɔgɔn ka taa jagoya tɛ e k'o fɔ a bɛ taa nanfigi kelen de yan ni filanw furula k'i to dugu kɔnɔ i bɛ bili dɔgɔninw de la an mana kɛlɛ kama mɔgɔw tɛ kelen an b'aw si ka taa dugu kɔnɔ fɛn m'aw tɛ cɛ sɔrɔ nanfigi ninnu e k'u lajɛ ba ye an b'an tɔn fɛn min fɛ yan an ka jelimandiya dɛ o ɲɛngoya de bɛ ninnu na a y'o fɔ yɛrɛ dugu cɛmisɛnnin bɛɛ bɛ ka tugu an kelen de kɔ aw kɔni y'aw n'aw daga to ɲɔgɔn na ye aw tɛ fɛɛrɛ kɛ aw ka taga ten sa nanfigi ninnu tatɔla la ye bɛ nin a di yan k'a bɔ i k'i ka mana ko kun tɛmɛ ka bɔ n ka bɔ kan
yɔrɔ n y'a f'i ye n bɛ nimɔgɔniya kulonkɛ la nka i ka manamana ko i k'a kun tɛmɛ ka bɔ n kan. Bayi i ye kɔ bɛɛ lajɛlen mɔ du in kɔnɔ yan a tɔ tora kɔ kelen min i m'o mɔ k'i yɛrɛ sɔrɔ han i ye cɛ ye furu kana de k'i hakili to ale bali la k'i hakili to ale balimaw de la jaana anw bɔra e b'i yɛlɛ anw ba sanfɛ forokili min ka di ye i b'o da anw ba kan wasa n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn n bɛ kelen f'i ɲɛna n'i ma kɛ ne ba fɛ i ti k'i fɛ n'i ma ne ba la don walahi i ti se ka mara den kɔnɔ a tɛ jigin i la i bɛ jigin n kɔrɔ de la bawo ale min ye e muso jugu in furu k'i ladon yan e kana kɛ tasuma kami anw da la su ni tile i b'an senkɔrɔ k'an senkɔrɔla kalaya kɔri ye kunkolo ka ɲi i t'i yɛrɛ dɔn e ma miiri dɛ e ma miiri na kuma la dɛ e maa min kun fasalen k'i kɛ i n'a fɔ kɔ tɛ ɲɛ tɛ i n'a fɔ balo tɛ du maa min fɛ yen k'a fɔ k'i bɛna an ka du ci ka boli ka t'i sigi i fa fɛ yen o dun ka du dilannen don o ti ɲa dɛ wa o ti kɛ n'i y'o kɛlen fɔ ne su i tulo b'a la n'i y'o kɛlen fɔ ne su a ti ɲa yan ko saba ne bɛ sa wali e bɛ du bila wali ne kɔrɔ bɛ du bila. Ne seginna ka na tugun wasa e ye cogo ma ne jaabi dɛ n ye togo min ja togo togo a ka jugu ni nin bɛɛ kabi ne yɛrɛ ye bi ne n'a lɔn ko tɔɔrɔya bɛɛ kan na ne wasa sɛgɛnnen don n ka furuso kɔnɔ bi koyi ko sɔ bɛ daga fa nka dɔ wɛrɛ bɛ ka ko ka k'a kan ɲani tɛ ɲani ye sirima tɛ mun da ne kan n fa tɛ to hali n ba yɛrɛ tɛ to wa don o don sirima bɛ ka ne lajaba so in kɔnɔ fo ka furu sa nege don ne na ka tɛmɛ n ka furu in kan bi a fɔ k'a safurulayi ka n'o kɛ dɛ e ka furu sɛgɛ ka bon nka ne ko ta k'e bɔ i faso la o fana tɔɔrɔya ka jugu dɛ an n'i ma cɛ tɔnɔ dun i na den tɔnɔ dun nka ni ala sɔnna a ma ne bɛ kuma kelen f'i ye an ka dugu ye ko kora ne bɛnkɛ a tɔgɔ ko famusa ne b'i ci o ma i b'o fɛ nka n'i ka wɔ ne m'a fɔ n k'i w'i cɛ ka sebagaya minɛ dɛ m'a fɔ k'i cɛ bila i la fini kunda rɔ ka yaala dɛ i y'a faamu n'i taara o fɛ nka n'i seginna ka bɔ yen ni jaabi in bɔra la ni ala sɔnna a ma i bɛn'o fɔ an yɛrɛ ala a barika ala ye koyi na ne t'i sara sɔrɔ ne fako jigiya dafa ka ne bako jigiya dafa n ka furuso sigi na i sara ti n bolo ala de b'i sara n'a bilenna ne kan ni ne nana e de bɛ ne bilasira n tɛ foyi hali ma ne fo rɔ yɛrɛ ne yɛrɛ tɛ n ta rɔ yan ni ne mɛ ɲaji cɛ ne k'o jɔ ɲaji cɛ muso ye jigi ɲɔgɔn dɛ i ka kuma mɛn ne bɛ sira ɲini i ni baraji i ye n jigi tugun ala k'i sigi ni ala sɔnna a ma a bɛ nɔgɔya wa ko muso tɔgɔ ko dimilɔn k'a fɔ wasata ma ko ribi don o don mɛlɛkɛ ni dimi ɲɔgɔn na su fara tele ka lafiya yɛrɛ t'a rɔ fasayi nka mɔgɔkɔrɔba in la kuma tɛ wa ko n'i ma cɛ tɔnɔ dun i n'a den tɔnɔ dun n bɛ dugawu k'i ye e maa tɛgɛ ye min mara ala k'an ta kɛ den tɔnɔ ye ɲinɛ fɛn dɔ bɛ ne kunkolo la n'a kɛra a bɛ sɔn ka diya ne ye dɛ o de ye fɛn jumɛn ye a ka di ne ye cɛ ka ne furu cɛ min b'a yɛrɛ dɔn min b'a bɔkolo dɔn o ni min b'a danbe dɔn
Dunanba o dun sɔrɔ man di. A bɛ sɔrɔ a camanba de bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka dugu in kɔnɔna na yan. Ko nin dugu in kɔnɔ wa? Ne dun t'o cɛ dɔn. I b'a dɔn n ji kɛ. Ji ya? Awɔ ne bɛ ji dɔn. E yɛrɛ b'a dɔn ji lamaralen don a b'a yɛrɛ dɔn wa a b'a bɔkolo dɔn fana o de la ne bɛ fɛ ka taa f'a ye k'a ka n furu. E tɛ maloya o la? Ne tɛ maloya o la ka d'a kan ni kanu bonyana mɔgɔ dusukun na a tɛ ɲɛ f'i ka taa f'a tigi ye. Nka ne bɛ ka siran a ka nin lamaloya. A tɛ n lamaloya ka d'a kan n'an bɛ kulonkɛ la fɛrɛ la ni ne ye n den ko m'a lajɛ o b'a sɔrɔ a fana bɛ ka ne lajɛ. Wa i b'a sɔrɔ a yɛrɛ b'i fɛ nka i bɛ taa f'a ɲɛna i kana ɲinɛ dɛ ni mun f'i ɲɛna n'a ye kuma f'i ye k'a sɔrɔ furuko tɛ n'i y'i sɔnna i b'i ba bɔ a danbe la. N'Ala sɔnna a ma. O tɛ i ka taa f'a ye n'a ye mun f'i ye i bɛna an b'o kuma kɛ. N'i ka kuma. Hey Burama dɛ ne ko e b'i fara ka bɔ ne la wa e t'i fara ka bɔ ne la de. E bɛ ne mama nɔfɛ cucucu la mun kelen pe de kama. N'a fɔra e ye ko ne bɛna tugu e mɔgɔ lanɔgɔlen kɔ e bɛ da o la. Ne ka hɔrɔnya ni ne ka danbe ye ne labɔ. E mɔgɔ langolo sugu tɛ kɛ binbali k'an jɔ ka kuma e fɛ a ɲugu bɛ ne la. E ye musoya kuma de fɔ koyi nka ne bɛna cɛya ko de kɛ a mɛnna wo a surunyana wo e bɛ kɛ ne furumuso ye i sɔnna i banna o bɛ kɛ fiyewu fo ka taa fɔ dugukolo melengela i to na sigi o la wa i to n'o ye wa i to n'o mɛn hali mɔgɔ da. Ne yɛrɛ bɛ ka maloya dugu in kɔnɔ cogo min na ni e tɔgɔ ye ni e b'a dɔn ale bɛ maloya k'i kun labɔ e y'i fadenw kuma sunu ne ye n ta fɔ e y'i ta fɔ a bɛna to mɔgɔ min ta la an m'o ye. Ayi o kɔni o ye kuma fu ye o ko e b'a dɔn a bɛ laban maa min ta la e b'a dɔn ne ye cɛ min ye a bɛ laban ne de ta la o bɛ kɛ o fɔra wa o kɛra fosi tɛ se k'o bali. Fadenw senna samara an bɛ yan. Fatarama pɛrɛtɛ e yɛrɛ ti i ni bɛɛ filɛ han k'e ka a fɔ k'e fɛnɛ bɛ dimi don ne la nin fɔra nin bɛ kɛ dɛ nka nin kuma kelen kama n bɛ ko da e n'i somaw kan f'i ka nimisa. A dun kɛra di min kɛra e t'a dɔn o dun ye mun ye mama ne ma nin faamu dɛ e bɛ se k'a faamu wa mun bɛ ni Burama cɛ foyi tɛ ne ni Burama cɛ awɔ kɛ i bɛ se o kuma la o foyi tɛ ni Burama cɛ ne yɛrɛ de ɲɛ bɛ e ni Burama jɔlen Kulubalilakaw ka du kɔfɛ yan aw kun tɛ baro la baro kɛ i ma ɲɛ ka ɲɛ wa i ma kuma mɛn ka ɲɛ de ayi a fɔra e ye ko ne fiyenen don wa n t'a dɔn n m'a daminɛ yɔrɔ min k'a bila yɔrɔ min Burama in de kɛlen bɛ k'i nɔrɔ ne la kɛlɛ ko n tɛ lafiya n y'a fɔ a ye ka dɛsɛ ka fara n t'a dɔn a nɔrɔlen bɛ n na kungo o kungo na n ko n t'a fɛ wa n ma deli ka k'a fɛ wa n tɛna na k'a fɛ e t'a fɛ nka aw bɛ jɔ baro la mama sabali mankan man di n ye f'i k'a dɔn
ko ne jite kulenga kɛlɛ ye mama ne fa ye kabilatigi de ye wa danbetigi don I kana ne bila kan fa kuma sulu kuma tɛ ne yɛrɛ mu n'i b'a dɔn k'i I t'a laban kabini sisan a fɔ ɲɛna dɛ ka d'a kan kulenkɛ man di ne ye fiyewu Ci e yɛrɛ kɔni b'a kalama k'a fɔ ko ne kɛra e fɛ kabini an ka dɔgɔ fo kana se bi ma wa f'i ka bila I kunna k'a fɔ ne t'a fɛ nkalon ka don I ni ɲɔgɔn cɛ sabula ni nkalon donna an ɲɔgɔn cɛ kabini kɛnɛma o nkalon de bɛ tugu an kɔ fɔ so kɔnɔ n'o o kɔni y'a sɔrɔ ko nin kuma bɛ ka bɔ I dusukun nɔrɔ la baasi tɛ n y'i ka kuma faamu nka I fana k'i tulo majɔ I kana mɛn kosɛbɛ I k'i hakili to n ka kuma nin na I n'a fɔ yiri jukɔrɔjɔ I ye n ka kuma mɛn n tun bɛ segin a kan I ko kura ne fa ye danbetigi de wa kabilatigi de don I diyaɲɛ kama ka n'an bila ko la n tɛ se min na dɛ I hakili to n ka kuma na I bɛ ka taa min ne bɛ ka ne yɛrɛ de nɔfɛ an ka baro kɛ o tɛ baasi ye komi Janginɛ taara ci la so ne kun ko ko n bɛna n yaala yaala ganforo in na ka se k'a bin kumabaw bɔ nka o tɛ baasi ye an ka taa an bɛ dɔɔnin baro an fɛ An yang ma. Ama ante. Si. Mo bedi. Basti na. Boro mo. Bashfui tula. Basti la. Bashfui. Aiwa. Si. Mpamsa. Nam. Ibeni de nchi ima. Ah. Fama da ma de kiye. Ne beni jman kelen de we. Dengura ke. Ah dengura. Awo. Abe. Wala abi. Ha. Bashitala. Bashfui. Achaka kene. Bashitula. Ah abrona ko. Wala ubela jeli. Aga sila mo nymo. Bela jeli. Bashfui tula. Wala bashfui. Alhamdulillah. Ala kala bashika mashila. Ami ya rabbi. Ayre ko. Kunyi fo kusebe. Ah Wala tika ko ye. Ala ka sawu nyuma kae. Ala kan deme. Ala kan ci nyuma na. Amina. Ba. Ala ko do bela jeli. Mi. Ko mumbe. Em famsa. A fomandi. Foite min ti se ka fɔ ni fɛn min kɛra o bɛ fɔ ni fɛn min fɔra o bɛ kɛ o ye tiɲɛ n famusa nam fɛn mun bɛ ne ka bi n ka furuso kɔnɔ o ye degun de ye ni n cɛ tɛ ni n cɛ ba tɛ ni ni mɔgɔw fana tɛ Dengura sigida la ale de jɔlen don baya jɔyɔrɔ la ka jɔn faya jɔyɔrɔ la ni degun fɛn o fɛn kɛra n na n ka furuso kɔnɔ ni n sera a ma ale de bɛ n bilasira wa ale de bɛ n ɲɛji cɛ wa ale fana de tilala ka n ci e ma bi tugun ayiwa bamananw ka kuma don a ko nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye degun foyi ti buna adamaden sɔrɔ dugukolo in sanfɛ an bɛnbaw ka taabolo la min tɛ se ka wuli i k'i banba n'i ko maa o maa waati bɛɛ k'a y'a to o k'a sɔrɔ e yɛrɛ fana sabalilen don o kɔrɔ ye min ye a kana don i kunna k'a fɔ k'i bɛna ne famusa fɛ yen ko k'i cɛ minɛ k'a k'i ka tafe bolo kɔnɔ fɛn ye o ti ɲɛ a kana jigin i kunna k'a fɔ k'i b'i cɛ ka setigiya minɛ o ka kɛ e ta ye o tɛ ɲɛ a kana jigin i kunna k'a fɔ k'i b'i cɛ ka du denbaya bɛɛ minɛ k'u don i kaman kɔrɔ i mana fɔ min k'u k'o kɛ o tɛ ɲɛ dɛ furu ye furu ye furu ye barika ɲini yɔrɔ de muso ka barika ɲini yɔrɔ ne famusa kɔni bɛ fɛn kɛ ka d'i ma n'i taara i ti nimisa la fewu i y'a mɛn
denkura ale bɛ n dɔn kosɛbɛ yan n'o cɛ Aduna jane. n b'i sigiyɔrɔ yɛrɛ jateminɛ fɔlɔ han ayiwa ayiwa ko n'a wagati de don sigi o sigi bɛ yen a tɛ diya abada f'i ka gɛlɛya dɔ kɛ n'o tɛ i sigiyɔrɔ in ka di kosɛbɛ a ka di hɛrɛba de b'a kɔfɛ a goyalen kɔni donna bi dɛ o ye wagati n'a cogoya ye i komi n y'a f'i ye cogo min nka ni ala sɔnna o fana degun banna bi i bɛ nin mina i bɛ taa n'a ye i b'i hakili to a la n'i b'i gwa kɛ waati o waati foroba gwa bɛɛ bɛ min dun i bɛ dɔɔnin k'o la i bɛ dɔɔnin k'i ka fiɲɛ kɔnɔ m'a fɔ k'a bɛ mɔgɔw bɛɛ minɛ ka d'i ma dɛ nka mɔgɔw ka dimi i kɔrɔ i ka ɲuman ka kɛ juguman ye i ka juguman ka kɛ juguman yɛrɛ ye fo ka taa fɔ k'a to ten nɔ o bɛ ban pewu i b'i sigiyɔrɔ sɔrɔ wa i b'i lafiya ni ala sɔnna a bɛ ɲɛ ala ka barika don a la n'ala ni kira sɔnna i y'a fɔ cogo min n b'a kɛ ten n'i sera yen i k'a fɔ denkura ye ko ne ko k'a yɛrɛ ka se ma yan ko mago b'a la kosɛbɛ n b'a fɔ ɲɛnama n famusa n ka joli d'i ma ayi o tɛ ni denkura cɛ o tɛ ne ni denkura cɛ ale ka ciden tɛ e ye wa kow b'u cogoyaw de la ko kɛra maloya ye ayi maloya tɛ bonya de don ayiwa ne bɛ sira ɲini ayiwa ka se ni ɲuman ye ka hɛrɛ k'i ɲa ka hɛrɛ fɔ i kɔ ne yɛrɛ la den in labɔlen don a sigiyɔrɔ la an cɛ ji anba dunaba kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ aba maa ni ba dun baasi foyi t'u la n kun ye mɔgɔ bila k'i wele i n'a tigi ma ɲɔgɔn ye ka mɔgɔ bila ne kɔ ayi ne ma mɔgɔ si ye o kun ka di kɔni kosɛbɛ o kuma n b'i lamɛn kuma dɔ kunnasiri bɛ na kuma dɔ kunnasiri o bɛ sɔrɔ kumaba ye dɛ yala ne ye gasila ko dɔ de k'i la ayi n ma gasila ko kɛ o tuma n b'i lamɛn a mɛnna n bɛ k'i jateminɛ dugu in kɔnɔna na wa fɛn fɛn ka di n ye cɛ la n y'a bɛɛ sɔrɔ i la i n'a fɔ mun fɛ i ka mɔgɔ bonya o n'i ka ladamu o ye ko diya n ye kosɛbɛ i ni ce o la kosɛbɛ nka ne ɲɛ b'e la cogo min na a bɛ n'a fɔ o kun tɛ ne wele kun dɔrɔn ye dɛ n ci a ka di n ye i ka n kɛ i ka sunan ni farida ye i bɛ ka kuma min fɔ i y'a jate minɛ kosɛbɛ kɔni dunanba kabi ala ye ne ji da ne ma deli ka ji da mɔgɔ ɲɔgɔn ɲɛna wa ne t'a fɛ ka ji da mɔgɔ ɲɔgɔn yɛrɛ ɲɛna e dun ka nin kuma ye a fɔlɔ bɛ sɔn ka kɛ nin ye dɛ i b'a kalama dugu in kɔnɔ yan ko ne dusukun bɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ i n'a fɔ an bɛɛ bɛ min dɔn n'o ye mama ye wa a kun tɛna mɛn yɛrɛ n bɛna taa ne woro y'u fɛ yen nka nji n b'a dɔn i bɛ nin ko in ɲɛnabɔ i ye cɛ de ala tɛ gɛlɛya o ye tiɲɛ ye nka f'i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ka gɛlɛn ka tɛmɛ gɛlɛya kan hali i kana tɔɔrɔ
hali kana da ka miiri n'ala ni kira jɛna n'a ye. Sirimanti. Abba. Nte. Amba. Bugari. Kor basdila. Alhamdulillah. Sirima. Nam. Iye ko min ga du kono dun. Kuma fara ɲana. Sirima. E de y'a fi musonin ɲana. K'a kana dumuni di mama. Ko bɛ nin kɔfɛ e Sirima ne jɔlen don ye. Nka ne tigɛr'i la dɛ. Bawo ne kuma dɔn k'i bɛ sɔn nin ma. I yɛrɛ bangebaga k'a f'i muso ye ko kana dumuni di o ma. Ha? E ma miiri. I sera sabali ye dɛ. I sera sabali ye. E muso in nɔ tɛ o. Ale tɛ se ka kariya cogo si la ka dumuni jɛ maa la. K'e m'a fɔ a ye. Wa i musonin a ye fɛɛrɛ kɛ a ka du in to anw ye. Walasa ne ba bɛ se ka si sɔrɔ. Aw tɛna dusukasi kɛ ka ne ba faga dɛ. I tulo b'a la wa? Bugari. N'i ka kɔrɔfɔ mɛn. Bugari. N bɛ min f'i ye. Kolo min ka kɔrɔ. Wo b'o la dɛ. I ye denmisɛn ye. N b'i to yen o kama. E ɲɔgɔnna bila kuro bɛ se ka n'i jɔ ne ma cogo di ko Sirima? E t'a dɔn k'a fɔ k'i kɔrɔ de ne ya? Han? Hey. Hakili sɔrɔ dɛ. I ba ka don kamelenya kɔnɔ, ne bɛ ka bɔ a kɔnɔ de. I tulo b'a la? I bɛ wale jugu min na. E kɔnɔ ko ne tɛnɛ ɲɛ t'a la wa? Ni ba la don don ne mun bɛ ne ma min k'an ba ye? E b'a di dɔn wa? E kelen b'a dɔn wa? N'a sɔrɔ i kɔnɔna surukulen don ne kama, I b'i sɔrɔ. N'a ko in filɛ nin ye, I sera ka mun k'a la? I sera ka mun k'a la? Ne bɛ du to i ye. O ma kɛ ne ma kɛ du kɔnɔ ɲamaden ye wa? Ne ka du to e kelen fa tiɲɛ dɔn wa? E y'a biriki da wa? Hali I bɛ se bon min kɔnɔ ne de y'a jɔ. Ne ka kamalen bon kɔrɔ de don. I sera ka bon jɔ I yɛrɛ ye fɔlɔ wa? Bila kuru, n ka ni ɲɔgɔn kuma filɛ min da, n b'i kaya tigɛ. Sirima, I ka kɔrɔfɔ bɛɛ ɲɛna. Nka n t'i fɛ I ka nɛni bilen. Kana nɛni bilen dɛ. Sisan kɔni, a tɛ tɛmɛ o kan. I kana nɛni dɔrɔn. Ne ye n ta de f'i ye. Wa n bɛ segin a kan tuguni. I n'i muso, a y'aw yɛrɛ ɲini ka bɔ an ka du kɔnɔ. Bugari, a bɛɛ kunna ko ne de y'i bamu. I tulo b'a la? Barika bɛ ko barika la, o ye tiɲɛ ye. Situgu si la dɛ. Wa hali barika ma kun ne ta la fɔlɔ. Ne de y'i bamu. Ne de y'i bamu. N ma nɔfɛ. Bilakoro. N'i nana nin ɲɔgɔn fila fɔ n ye, n b'i kaya tigɛ. I kaya ta. Ayiwa, ne kɔni ye n ta f'i ɲɛna. Wa I yɛrɛ ɲini dɛ. E man kɛnɛ o. Ni n y'e sɔrɔ, I tɛ fɛn kalama o. Nin mɔnɛ bi ban. Ka den min ladon. O bɛ. Bamananw bɛ min fɔ tiɲɛ don. Ɲamɔgɔ den bi maa min ka subu furakɛ o de b'i ka tigasi ɲimi. Mun bɛ sa ne ma min kɛ e ye? Ne ko Dunanba, an ka jiko mɛn cogo di? Ma kabako f'i ye. Kanu in ma kuru wɔɔrɔ foyi de sɔrɔ ne dusukun na. N taara f'a ye. I y'a f'a ye? Awɔ. A dun ye mun fɔ? A ma kuma jugu fɔ. A ko n ma k'a bɛ taa kɔnɔna miiri ko ka na. A b'a ka manjakɔrɔbaw la. N b'a dɔn, di ye cɛ min ye, a ka kɛ k'u hakili b'a yɛrɛ la. N b'a dɔn, a tɛna foyi fɔ mun bɛ digi i yɛrɛ la. N yɛrɛ b'o dɔn. Nka tile bɛ ka bin. An ka dɔgɔ ta an ka taa. Awɔ, an ka taa. Kana tuguni masogo kɔ, n'i tugura nin kɔ dɔrɔn a tɛ sɔn.
I mɛnna ka ɲininka n dimi kun na kosɛbɛ kɛ nka n bɛna f'i ɲɛna sisan n b'i lamɛn Jaginɛ anw ka du cira anw ka du jasira wa anw ka du barika banna pewu n teri sabali kuma wɛrɛ fɔ aw ka nin du duman ba in ko o tira k'o jasira o bɛ se ka kɛ cogo di sabali dɛ o tɛ se ka kɛ kuma kunu e ni ne ma fara ka bɔ ɲɔgɔn fɛ o kɛra ne taara so ne taara maa de sigilen sɔrɔ kasi la n teri aw ba kɔni ka kasi k'aw cɛkɔrɔba fila kɔni to so kɔnɔ o ma ɲi aw ma dɛ n'aw ma sabali n'o danga y'a minɛ walayi fo lahara danga tɛ bɔ a kɔ ayi ne ka fosi t'o dangako la Siriman n'a muso ni barika bannen de b'o danga sɔrɔ Siriman wa Siriman de b'a fɔ a muso ɲɛna k'o kana dumuni di maa ma ni Siriman y'o kɛ a ye hakilintanya kɛ dɛ aw ba de ma Siriman bamu ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ni Siriman ye yan a m'o dɔn a ye ka ɲɔngɛ ko den to a kɔrɔ ka ɲɔ baara kɛ tiga bɛɛ ten dakisɛ bɛɛ ten diɲɛlatigɛ baara fɛn fɛn a ye Siriman bamu de k'a bɛɛ lajɛlen kɛ n'a ye Siriman ma kɔngɔ a bolo a ma minɛ k'a bolo ya musonin kelen furu ni yɛrɛ Siriman fakulen don batarama ye min musonin kelen ta dɔrɔn ɲamukɔdi i b'a fɔ ko o kana dumuni di ba ma o bɛ se ka kɛ wa Siriman kɛra fitiri wale ba de ye bi fitiri wale ka fisa ni Siriman ye o si tɛ ko in na juguman ye ne bɛ s'a ka jasa la n ko n b'o kuma fɔ a ye a b'a fɔ k'a bɛ ne kɛlɛ k'e kɛlɛ wa kosɛbɛ kɛ n ko a ye nɛni fo a bɛna a bolo kɔrɔta k'a bɛ n bugɔ ayi a kana sɔn o ma dɛ k'i bugɔ kosɛbɛ ne ko a ka jasa kɔnɔfɛn ninnu kwara u ser'u nafasɔrɔ yɔrɔ yɛrɛ wagati ma kaba yɛrɛ n bɛ min f'i ye su in na jasi t'e bolo wa bɛsɛn a caman de bɛ yen fila ta ka na an bɛ taa don a ka nakɔ kɔnɔ fɛn k'a bɛɛ tigɛ o de kama ni ko kɛr'i la kana girin ka i ka kɛlɛ kɛ n'i yɛrɛ u y'a fɔ gɛrɛ maa wɛrɛ la maa min bɛ hakilila ɲuman d'i ma ne kun t'a dɔn ko e bɛ sɔn nin hakilila b'e la ka fɔ ne o nin ye hakilila ɲɛnamaba de ye u b'o de fɔ ko ni ɲɛbɔ cayara ɲɛkisɛ ma ko ɲɛ tili de b'a kɔnɔ kosɛbɛ su in na an bɛ taa yɛlɛ a kan an b'a bɛɛ ten an bɛɛ nin bɛɛ tigɛ kosɛbɛ bawo ne kun ye kɔrɔfɔ dɔ fɔ a ye n k'a ka fɛɛrɛ kɛ k'an ka du to an ye ne nin tigɛ tigɛra n'a m'o to an ye a bɛ jasa kɔni to an ye a bɛ jasa n'a ma du to an ye a bɛ jasa to an ye kosɛbɛ n bɛ min kɔni f'i ye o y'o ye ne ko i yɛrɛ ka fimani n fɔ ma bɛ k'a y'i kɛrɛfɛ suro ye min ban ka taa an fɛ yen wa fimani tun bɛ yen suro an y'i ɲini ka dɛsɛ a ma ye ko sanko sanyɛlɛma ko anw b'o baro la yen nɔ balafɔla ye n yɛrɛ ka dɔnkili n ko suro kabako don ne ye n da n ko ne bɛna n lasama fitinin sunɔgɔ karila ka cun ne kan e yɛrɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnama de ye quoi an ka taa joona i k'i ka fɛn ninnu da di yan Bukari baka do ko dɔ la sisan man di ɲɛ dɛ n b'a f'i ye dugu tɛ jɔ a kan du tɛ jɔ a kan faso in tɛ dilan tan dɛ e ni ne de ka ɲi ka sigi ka kuma ma fɛn o fɛn ɲa kɛlɛ ni furuku t'o ban dɛ Bukari don i taara ne sɔrɔ nakɔ la i taara kumaw minnu fɔ ne ye yala i tun b'i yɛrɛ ma wa ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ kuma fɔcogo a bɛ kuma ɲa kuma fɔcogo o de bɛ kuma tiɲɛ i tulo bɛ n kan na dɔgɔ n tulo b'i la basi tɛ i ko ne musonin tɛ e de musonin don nka ne b'a dɔn e de ye ne dɔgɔya ne muso ma ne dɔgɔya nimɔgɔniya diya ye jumɛn ye yala a y'a ko min kɛ o e m'a bila i kunna k'a fɔ k'i muso don dɛ wa i m'a bila i kunna k'a fɔ k'i kɔrɔkɛ ne ye
o ko ne ya bai kuna ku korake ne e kan ga abu gode ne da lake e na no fe kile wa itara kuma min fo ne mba nyini fe akada osien kelema iye bara minge e hakila na mi yewa ima bara ngene la de iya ki yere de la ne ye koy e ba do pre ne be su banga na koy na itara betke ini terke aywa ne ti kele ntina ni ntibuko ngambe mi fie ni na koy anyanawo itadido achena itadido ya chen yere de abaka ken naye eri baka dunya wa bi fere awari baka do balola eri baka du iye sene minke salo e ba donga fo ko nyo to fu ita jinya kono mli nini na kwente samba so ranye budunya nkoro iga koro fa benyana nga koro fo labay iye kuma be chen aywa bawo ni edugu bla galo ne dato ni la nyene gento de ka bo duin kono ibo fere bo yoro la ibo fere boy ka jugun galon ta ka dana kone tarika jasachi sirma sabalisa aywa ame do kele la ama klawla ibina ni do re tuguni ha nogo ebi fe kana mangu ya jende ya ka kila ka mangu ya dugi mbe kono ni etara ni fo ma o mai jomine ka mayena maible aywa akasoro isi daleme manyana makala kande ite kinya donwa iye barajugo ke mi ofiye o yichen ibaka klaka na isiki kamulo bale akafonye kibini dala chala ye nyangu ya deke nyangu ya deke ni nyangu ya di woni bale majugu ya di ni duchi saura di ibina mbugo wa neti bugo me mi chen kambugo wa mi chen fi na ma fi ngwi koro de ne wa koro tie mi chen ne fi ne bi chen fi mi chen fi bi mi chen fi shini obi amungera ebi fe kana faka ka bodu ngono wa ha munekera iti sabali bugari nago kla ho mundo di ne tala de iklo bala wa ha adonga fo ku koro de ne ni na ni bla kura ka fo e to bi foro tike e wulo la donjume take ato ene tai munto ai tai ne ni tuila munto ai tai neko ebe muna fedi ha bla koro ni joki bole feko na nyogoro bi kaya tike de wulo bali bina fo kibina kana bla koro dala ka tonment ya jakal me bi sene muso de law iflanta ka boko ki juro wa Dunama namji ni ayi nyi wele kana dorete odona yikunye chime fo yin nkunya afie ngoma akoma kuru kinya ferela nga ferela tama boble ore la ngomi wele ya saga kuma ni ngo ngmena tane wuro ye mama no fi ini ne farala nyogona doron nsira so baye na doni akafo ku tara ne wuro ye mama no fi ma dabo kuma ngi toro nga mbi deli ka fam nyanye mama tene ma sauka muso yinini ninji iraga muso yinini ne do wasiratigala mun ta ko da dagilin dala mu fongi wele ngi la doniya dunamba chendu kanu ye chen nga amma saw banye de nitina se gamba masaw kuma kan mo fiu kuma te nyere janye ku dunamba no. afo emna sega yafane njimo kadaka mo mi yikan ito sarasoro
Nci, e kanu mene dusukun na n'i b'a dɔn i ye jaabi min di yan i kun t'a di nka n bɛ fɛ i ka t'i sigi i hakili jagabɔ i ka nkalon ni tiɲɛ fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na ka na jaabi wɛrɛ di yan n bɛ min faamu. Dunanba, bamananw ka kuma don ko mɔgɔ kelen hakilina kelen mɔgɔ fila hakilina caman ni mun ye ne ji yɛrɛ kun hakilina di nka i ye min fɔ sisan n bɛna i fɛnɛ ta fara n ta kan k'an sigi k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na kosɛbɛ n'ala sɔnna ma n b'i jaabi. O de kun ye wele kun ye. I ni ce. Ji ne bɛ taa fɔlɔ. Ne ko e hakili b'a la salango a ka ba suyɛna aw ka bakɔrɔni e hakili t'a la a tun na wa? N hakili b'a la. I hakili b'a la ya? Awɔ. Jaralakaw ka cɛnin jasilenin dɛ ale de kun y'aw ka bakɔrɔnin suyɛn. Ko jaralaka jumɛn? Jaralaka kelen kelen kɛ jaralaka ye fila dugu in kɔnɔ yan wa? O tɛ se ka kɛ. A dun kɛra dɛ n'a tɛ se ka kɛ fɛn min kɛra k'o tɛ se ka kɛ o kɛra kabako ye nka i b'a dɔn min don ni maa ye ko k'i la n'i bɛ se k'i ta sara i b'i ta sara fosi t'a la. O ye tiɲɛ. Wa maa si tɛ se k'i jalaki bawo olu de y'a daminɛ ni e y'u nɔbɔ e ta y'i jo ye koyi sisan an bɛ fiyɛlɛ kɛ i y'a dɔn i yɛrɛ kɔni i ɲɛ b'u ka baw sirilen la. Nin y'olu ta ye kɛ. Badɛgɛnin falenni min fan bɛ ka tɛmɛ o bɛɛ kan i bɛ t'o fɔlen ka na nka ɲani k'a foli i bɛ yɔrɔw lajɛ fɔlɔ dɛ. Kana jɔrɔ o la hali fiɲɛ tɛ n tɛmɛtɔ ye. O ɲɛna i b'o fɔlen ka na e kɔni b'a dɔn su in na baroda ka di. An b'o kɛ naji ye su in na. Maa bɛ se k'i ɲininka wa? I ma si. Maa y'i ka fɛn suyɛn i y'a ka fɛn suyɛn jalaki b'o kɔfɛ wa? Jalaki kɔni sɔsɔli fosi t'o kɔfɛ o ye tasara de ye fiyɛlɛ kɛ i k'o suyɛn nka hakili to i yɛrɛ la dɛ. Yɔrɔw lajɛ o de ka gɛlɛn ma maa si kelen ka na ye dusu ta dɛ. Kana jɔrɔ fiyewu. N'a kɛr'i la cɛmaniya bɛ fɔ ten nɔ n'a kɛr'i la i fɛnɛ b'a k'u la de ni cɛw y'a k'i la a k'u la kana jɔrɔ o la yɛrɛ. Nka cɛ i hakili ka ɲi dɛ. Kosɛbɛ. Sisan n bɛ na ni ba ye. I teliya ka na n bɛ k'i kɔnɔ. Wala nin kɔni ayi su in na kɔni an bɛ nin bɔ a kolo la. An cɛ ma. Nse Dunanba e kun taara min? Ne kun taara ɲinan ninnu fɛ. Ɲinan ninnu fɛ yen. Dunanba ne ma kangari de fɛ yala in na. Yala tɛ muso danbe ye dɛ. Ne bɛ tilen ka kangari de fɛ i ka dɔ bɔ yala baden n'i bɛ taa yan fɛ i bɛ taa yan fɛ yala baba nin ye dɛ. E bɛ to yala in na e bɛ na jogo dɔ ta ka don kan ka sɔrɔ ma jogo min don i la. E bɛ bɔ yan e bɛ taa furuso de la. N'e taara ko dɔ kɛ yen o bɛ t'i neni ka ne neni sababuya la. Ala b'a dɔn kira b'a dɔn. Ne m'o jogo fasugu don i la i ka sabali i k'i sigi so kɔnɔ yala tɛ muso danbe ye dɛ haya ɲamɛma ayiwa tɛmɛ i ka taa so kɔnɔ i ka taa baaraw kɛ.
Jangne. Ngoro bora kan min ga sisa. Korat na ka kono kuni mi dobo ale na ance garante la. Ni era de bido faraka. Sabula. Ale baka ko keni kele halibi. Wa kele ne ko ba kono ku. Nga amita wo kele nfe. Fanga nywan sense alama. Ndiri. Mina fe mi fi. I korobora kan minge. Nte horon nga bara fiu. Ayate ko horon do. Horon dambe tigiti ninge fiu. Ale bi bogo du kono chugori katonga duti na dai. Ale tara ni minge ni duti kodi. Abi duti wati duti. Mami ma yere ka duti mina wali duti wa. Ama yere ka duti wa. Na yo ka duti ya do ko ni tuna bala ne law. Oti balela nga kumi balinena. Sabula neta dongo fiu kabisoni ma. Fiu. Aya ala mina katonga duti. Ne fa plaka na ginga bo sukono. Abige disa. Na mageta ron tayo. Ndoko mina fengele mi fi. Ikoro. Mina fere ni nana. Note. Nani bal mot na nywan kan fotugu. Abada. Jangne. Yana maya ko na galera. Fura be soralo. Fura bala. A fura bene de bulu. Nga eki simani ko bela. Nko to ni ma. Mi ma boni nkofe. Eni ne flamu la kale nyoy. Dugi ngona ya tene. Anti ta yoroshi dugi ngona ma la kale nyoy. Ndeko ni mimi vienteri. Dusukasi mimbe naka. Ikunga to ne kan takala folo sane ki take. Ne eyi takala. Ne tina firamo. Iba to di ne ben takala. Ba oni yen koro nyine ngale fe kale kile ne cheya. Fwa ka dogo chewere de be dugi ngona min kale. Wo chewere de ba afadu ngona min ta ale pene kile. An fa kile ndien tale de. Nale ayere halala ya mina ngono kan to bla nyama de ya mina kono ayi oti ko nyina mai de oti saka be fiu oti be hali shini wa shini ngana oti be ngana ko mi fengele mi fi ni ko ne ka tu ma kibake ni desera ka ke ndiri nde abe takasa abe dugin bla piu ne de afi yana no ma ke ni yoro iki daji tun holola patai Sumba bi demsanu nga damade ane resira no bi demsanu musoman no be klingalo be shika yala oti bara foi de keso ne kon kamana be gana bi den kula korga mambolo jugude ga bi den nu nga ko be ne konoga wallahi nga ne be ala foko ala barikada ne ma den musomani bangi me ne ga den chemani nunu uye den musomani go hami be taka bonena wallahi barkalay alanche bibina ami nyonga segeni ko den chema ma den chema soro ma den musoman soro ebe dugo ke dro ala ka barka den dima den chema o den musoman ala ka barka len dima den musoman nu fle bi doke mandoyi kayala doro shu farakle ko bo sinka o tisigi so ami dugo de ke dro ala ka here kan bela jele o te bide ne kamana gana de keren keren ne ere tay Dunamba. Awo? Dunamba dume maloya koni. Maloya. O ya kerema boloy. Ame wakati mina sisa. Yani ki den jogo dugo. Ika jogo fo. Ka glan. O ka fse ka jogo chelento akata nai. Chendu. O ka klaka ti ne nai chela sigiro la. Yoro ti ko nyena mai. Ne ko me ka jen ko beke wal sa kanye. Abe fene kan demara de amuru be kere mai afene ka do fay na la sonama mo ka klenti dengla mo ka kleme dengolo me mo ka klenti dengla ola sa ne be sira yini kele aye baro chama baro do kera ko min kun fama ni ma nana buila o jaranye sai kana ta fama ma na la sona kambola amina era be kanga fulu fo du kono mo ko be wala ni jarane sa Nane. Sumaulu. Bashfoti. Wal bashiti. Ba noko. Re chwade. Ne to sunungu. Sunungu. Awo. Ayo.
nga a bɛ n'a fɔ e ye maa kura ye dugu in kɔnɔ yan. Awɔ, ne ye mɔgɔ kura ye yan. E ye maa kura ye. Baasi tɛ e bɛ bɔ jɔn fɛ yen? Ne bɛ bɔ Kulubalilakaw fɛ yen. Kulubaliw fɛ yen? Awɔ. Tiɲɛna. E ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ne ka sunkurunin ɲumanin ye Kulubalilakaw fɛ yen. Nin n'a ko siɲɛ fɔlɔ ye koyi. Ayiwa baasi tɛ. Jɔn den ye e ye? Ne tɛnɛmuso de bɛ yen nɔ. E tɛnɛmuso de bɛ yen. O cogoya? Basumba. Basumba. Sunba. Tiɲɛ don Sunba ye maa ɲɛnama don. N ka maa ɲɛnama belebele don. Nka baasi tɛ. Komi nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye ka ɲɔgɔn ye. N b'a dɔn e tɛ ne dɔn. Ayi ne t'i dɔn. E tɛ ne dɔn? Ayi. Tiɲɛ don e na kuma ma mɛn. O kɔ dugu in sunkurunin fara cɛmisɛnnin kan. Bɛɛ lajɛlen bɛ ne dɔn. Wa ni ne y'a bila yɔrɔ min na a tɛ tɛmɛ o kan koyi. Maa si tɛ se k'a bɔ yen. N'a b'o cogo la ne b'i fɛ su in na i ka taa an ka baroda la an ka masala dɔɔni n'o tɛ kɛ baasi ye ma. O tɛ baasi ye. O tɛ kɛ baasi ye? O ɲɛna. An ka baroda yɛrɛ bɛ fan jumɛn de? Aw ka so kɔfɛ dɔrɔn an bɛ sigi ka baro kɛ o. An tɛ yɔrɔ jan aw ka so kɔfɛ e tɛ to ka cɛmisɛnnin dɔw sigilen yan? Awɔ ne bɛ to ka dɔw sigilen. O ye anw de ye. Baasi tɛ ne y'o fɔ o. Muso ɲuman i y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ a ka ko bɛɛ lajɛlen ka ɲi. I mɛ ye i ma fosi gɛlɛya n bolo. A bɛ kɛ tan de o. N'i ye muso ɲuman ye f'i ka kɛ tan de. Baasi tɛ. Taa ni Ala sɔnna su in na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baroda la. An b'a baro a tɔ fɔ ɲɔgɔn ye. O tɛ? Ne taara. Ka se ni ɲuman ye. Tiɲɛna Kulubaliw kabi Ala y'u da u ye ko ɲɛnama kelen min kɛ e ko nin tɛna k'o ye. Nka ni dɔ ka bama sa dɔ ka nafi diya ye. Ma i b'an ka da la bi dɛ o ka di? Awɔ o ka di. Ayiwa baasi tɛ. Ma ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka du in to aw ye. Mun na? Sabula bi Sirimanga Jasa la a ye min fɔ ne ye bi ne de b'a dɔn. Lagosili tɛ lagosili nɛni tɛ nɛni sɔɔni a kun na i tigɛ se ne ma. Ko mun kɛra? N b'a dɔn a ye wa. Dɔ wɛrɛ t'a da o. Du in tilaliko kuma de b'a da. Wa fosi t'a da ne gɛnniko kuma. Ne b'a dɔn cɛ min don ani e bɛnbakan don. O ko hali n'i y'a sara k'a tigɛ fila fa sanu na a tɛ sɔn ka nin fɔ ne ma. Ayi ni n'a jɛmakan tɛ dɛ a ye cɛ fɛrɛ de kɛ e la. I fana ye cɛ de ye i fana ka cɛ fɛrɛ k'a la. Kana jigi Sirima na koyi. Muso muru kɛlen don k'ale bolo tigɛ. N'a musonin ye min fɔ a ye dɔrɔn a b'o de kɛ. N'o tɛ a ni ne jɛmakan tɛ dɛ. Ne tɛ fiyewu. Ne kɔni sen t'a ko la ka ban. Baasi tɛ. A ma nin kɛ ne la koyi. A ye cɛ fiyɛrɛ de k'a yɛrɛ la. Bawo ne hakili ka bon n'ale ta ye. Wa n ka kegun n'a ye kosɛbɛ. O ye tiɲɛ ye dɛ. Nka nin kɔfɛ a tɛna hɛrɛ kisɛ kelen y'a ɲɛ la ne bolo. A bɛ nimisa nin na. Nin kelen tɛ wa? N'a ma nimisa nin na n'a ye n ye yɔrɔ o yɔrɔ a k'a fɔ n ma ɲamaden tatɔ. N dalen don i la o a ka kɛ ten. Ne bɛ na. Kana jɛ don a la dɛ. Nin ye bɔtɔ ye min? E kɔkɛ ne kun ma taa yɔrɔ jan koyi. Ne kun taara n terimuso kɔrɔkɛ de fɛ yen. A fɔ ne ma kɛlɛ da ye cɛmisɛnnin nɔfɛ yala la. Ne ma kɛlɛ da ye yala la. Hey, i ka jangara bɔ yala n'i b'a la i ka kun tɛmɛ ka bɔ n kan. I y'a faamuya wa? A manana ko ne tɛ yɔrɔ la. E kɔkɛ e
e yɛrɛ bɛ ka kuma o kuma fɔ ni si tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma kelen na sabali sa. Safi ne de nkalon tigɛ e bɛ cɛ bɛ sɔrɔ ne fɛ yala la ko ne t'o fɔ e bɛ bɔ e bɛ taa kɔrɔkɛ fɛ yen e n'o bɛ min kɛ sira ne b'a dɔn i tagatɔ i natɔ la e bɛ min kɛ ne b'a dɔn wa a janimɛdenya i ka kun dama ka bɔ e kɔ i y'a faamuya wa sabali sa ne kɔni tɛ taa foyi kɛ kɛnɛma wa kana na fɔ k'i b'i ka gɛlɛyaw tulu ta ka da ne kun ka sɔrɔ ne nɔ tɛ. Ne de nkalon tigɛ ne de sɔntigi ye kɛ ne de sɔntigi ye sa kɛ ha i bɛ da yen n'a ye tɛ i bɛ taa kɔrɔ min nɔfɛ n bɛ taa nɔfɛ sisan. an tile kɔrɔka sabali a ka mana na ko a kun ta ka bɔ ne kan e bɛ se ka ne muso ta cogo di k'a kɛ du kɔnɔ yala ye kabini ne muso furu don min fɔ bi a kun tɛ yala nka e y'a don yala la don ko la ko min sira la ne muso ye a ye ka to yen a taga ko nin na dɛ i y'a faamuya wa a ka jangarabuya n'a b'a la a kun ta ka bɔ ne kan. Seriba tɔgɔ muso ko e ko ba muso ko. wa n y'a jɛ dɛ bɛɛ ka boli ka biribiri. Seriba e muso nana ne fɛ yan a nana sigi an dɔɔni fɔ dɔrɔn a wulila a taara a ma basi foyi fɔ e hakili sigi muso ko in na ko i ba Seriba. Kɔrɔkɛ ne bɛ ɲininka o a bɔra ne ka so ka na e ka so a ye min kɛ sira la e b'a dɔn wa. a ye mun kɛ sira la. o tuma n'i ye fɛn in kɛ a bɛ da t'e la wa i saba muso senna kana k'i yɛlɛ ɲɔgɔn dɛ i dɔ tɛ bi i dɔ tɛ sini. kuma de ye k'e b'o fɔ. teriya ɲɔ nɔgɔlen a bɛ mɔgɔw nɛgɛ ka mɔgɔw muso cɛ da. mɔgɔ tɛ mɔgɔ tiɲɛ koyi mɔgɔ yɛrɛ de b'i yɛrɛ tiɲɛ. wa i sɛmɔ senna e k'e hakili sigi. i sɛmɔ senna. e hakili sigi muso ko in na. mun b'i la kana dɔrɔn muso la dɛ. mun bɛ ne la ala ka jisuma k'i koli ji la nin ye kɔlɔkɔlɔ ye. ala kibaru muso ko ne yɛrɛ siranna a tɔ y'a kan bugɔ saw cɛ nun ka muso ko. Tuguru i ka janginɛ dun a bɛ baasi foyi t'a la a ma furuliko kuma fɔ fɔlɔ na ɲuman a b'o fɔ kuma bɛɛ komi e yɛrɛ b'a dɔn n'ala ma ko min latigɛ o tɛ kɛ dɛ. o ye tiɲɛ ye nka n bɛ min gɛlɛya i ma kosɛbɛ i kana sɔn togo si la k'i ka tafe bolo labila ye fo a ka furu kɛ fɔlɔ sabula a kana kɛ sababu ye ka i ba kuma suli ka i yɛrɛ lamaloya i ɲɔgɔnnaw cɛ la i y'a mɛn. e na ɲuman i hakili latigɛ o la ka d'a kan ne ba bɛ to ka ne bilasira kuma bɛɛ bogotigiya kow la ni ne ba ye min fɔ ne ye ne bɛ da o de la ka d'a kan ale tɛmɛna an ka nin sira in fɛ yanni an bɛ se bi ma n'ale ye min fɔ o de ye tiɲɛ. ni ko ten o diyara n ye kojugu e ma ne yɛrɛ yan ni ji t'a tɛ ka taa e fɛ yen a banna ne ka bɔli dan y'o ye. i yɛrɛ dun i ma dɔ sɔrɔ fɔlɔ. fɛn ma sɔrɔ fɔlɔ. i muɲu i bɛna dɔ sɔrɔ n bɛna dugawu kɛ. n y'a mɛn. Dunanba mun kɛra i dun fari fagalen no mun na e b'a dɔn teri fosi tɛ ne na ni e tɛ n'i fari fagala ne dusukun de bɛ kasi i bɔ tan sa. e ɲinɛ min kun bɛ e ni ne kunkolo la a ma ko ye dɛ hali bi ji bɛ mama ko in de la. ne yɛrɛ t'a dɔn ji ye fɛn fɛn ye mama na a dun ye mun fɔ mama kan. a ko ma k'ale somɔgɔw taara ni woro ye mamaw fɛ yen nɔ n'o dun kɛra tiɲɛ ye a bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don ne n'a ka furuko la. Dunanba kana jɔrɔ o la yɛrɛ wa hali kana siran ji ye cɛ min ne b'a dɔn a ye nin f'i ye walasa k'i yɔrɔ ma janya la de kana jɔrɔ yɛrɛ
furuko in tɛ tiɲɛ ye. N'i ka kuma mɛn ɲinɛ nka a kun ka di ne ye ka taa kuma ji fɛ. Baasi foyi t'o la ne yɛrɛ bɛ taa kuma fɛ an ka taa. Man sɔgɔma. An sɔgɔma. Somɔgɔw baasi tɛ yen. N bɛ taa kɔngɔ kɔnɔ ka na o. Ala ka segin ni ɲuman ye. A b'a mɛn. Tɛnɛ suma an sɔgɔma. Sunumu. E kun taara min? Ne kun ma taa yɔrɔ si. Kurun tɛ kisi. Sunumu. E ni kamalenin jumɛn kun jɔlen don? Tɛnɛsuma ne ni mɔgɔ si jɔlen kun tɛ. Hey, i tɛ tiɲɛ fɔ. E bɛ galon tigɛ bi. Sini e b'a dɔn min bɛ galon in kɔfɛ wa? Ne tatɔ la sanfɛla la ci la. A ye ne lajɔre. A dun ye mun fɔ? A ma foyi fɔ. Hey, i tɛ tiɲɛ fɔ. Yɔrɔ kamalenin ninnu man ɲi. Tiɲɛ fɔ. A ko de ko ne ka ko ka dɛ. Wa bi t'a kɔ, bi t'a ɲɛ. N tɛ fɛ k'i ni kamalenin jɔlen tuguni. Sabula mɔgɔ ɲɛnama kisɛ kelen tɛ. Kana na ne da don kuma na dugu in na yan dɛ. I y'a mɛn wa? N'i ka kuma mɛn, n tɛna segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan tugun. N'i y'a ye ne bɛ ka nin bɛɛ f'i ye, sabula kamalenin ninnu tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Sabali, i ka s'i yɛrɛ la. Denmisɛnniya tɛ k'i yɛrɛ bila ko juguya dɛ. N'i ka kuma mɛn. O diyara ye. N bɛna taa nakɔ la. Hakili to n ka da la. N bɛ na. Awɔ. Antle. Suruku tile fɛ ye. Kɔnɔ ka di. Wale. Baasi tɛ wale. Baasi foyi tɛ yen. Tara suɛ. Baasi foyi t'u la. A kɛra fama yɛrɛ. A dɔɔni. Sigiyɔrɔ b'an fɛ. Awɔ. Kurun ta. I ni fama sa. Wale dɔɔni. Ne yɛrɛ bolo mina sɔrɔ i taara ɲɔ suru yɔrɔ la. N bɛna taa sisan. Komi n bɛ gala. N tilala tobili la. N bɛ labɛn na n bɛna taa yen. Awɔ. Ne ko kura min bɛ dugu la sisan dun. O ye mun ko kura ye? Masurundenw ka ko kɛ. Mun kɛra ye tuguni? Ko kɔrɔbalen ka saya ko fitinin de nɔ don. E y'o mɛn da jɛlen na kɔni. Masurun yɛrɛ kɛ. Ne ni Masurun tun bɛ baro la kunun. Masurun ka baro de y'a yira ne na ko fitinin de kɛra kɔrɔbalen satɛ ye. Balimaya tiɲɛna koyi. Wale e b'a dɔn dɔ wɛrɛ kama ko tɛ koyi. Duko kɛlɛ. Duko kɛlɛ. Wale. Ɲinɛ tɛ balimaya la tuguni. Sinji tiɲɛna koyi. A banna dɛ. A tɛ ko wɛrɛ kɛ tuguni fo ka kɛ duko kɛlɛ ye. Nin ma ɲi dɛ. Nka ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn. N y'a fɛ kelen de n kana mɛn mɔgɔ wɛrɛ da dɛ. Ne a bɛ mɛn da wɛrɛ la fo ne. N tɛ n'o fɔ mɔgɔ si. Ne ma n'o fɔ mɔgɔ min ye so tigɛ ne kun ka donni ye. A bɛ ko yɛrɛ bari sabula n bɛna e de nɔfɛ. E hakili latigɛ. N t'a fɔ mɔgɔ si ye. Komi ɲɛ b'a la i kɔrɔtɔlen don dɔɔni. Awɔ. Ne bɛ sira ɲini. N y'a mɛn. Awɔ. An m'a kuma tɔ kɛ kɔfɛ. K'an bɛn o la. Awɔ. K'an bɛn. Ko n bɛ cɛkolon fo. Suma. Namu kɔkɛ. I den ye sonyali min kɛ o don na i b'a kalama. Hey. Ne dun bɛ fɛn kelen f'i ye ka gɛlɛya. Suma. E ka furu kɔnɔ n'i ma dɔ fara mun ni sabali kan e tɛ foyi wɛrɛ ni zon tɛ. Hey. Maa bɛ sabali furu la i t'a kɛ maa ye koyi. I b'a k'i yɛrɛ de. Ka mun furu la ka sabali e bɛ den mun sɔrɔ ala bɛ barika don la nka n'i ma mun ka sabali e bɛ denw de wolo bi la a bɛ kɛ zo ye. E kɔkɛ sabali sa mɔgɔ yɛrɛ bɛ mɔgɔ lagosi i denw sigilen ɲɛna tan ni ma ɲi sa. Maa tɛ masa lagosi ka den sigilen to kɛ o kɔrɔ yira ye min fɔ i y'a dɛmɛ o la. Ma
A ka ɲi ten. Sabula ba bɛ ka fara dugulamɔgɔw kan ka ne kɛlɛ de. I ye moto de bɔ n da. Dangatɔ ye. E tɛ hɔrɔn yɛrɛ ye. Ka d'a kan hɔrɔn mana sonyɛli kɛ k'a maloya. A ɲɛ filɛ ko ko tolu ni ɲɛ. I ye moto de wuli bɔ yan. Patara den. Ne kɔni bɛ fɛn kelen f'i ye. Ni m'i cogo dɔn. N'i m'i cogo dɔn. N'i ye kɔlɔlɔ kɔlɔlɔ sɔrɔ a ko in na dugu in kɔnɔ i kelen kunkolo. Musojugu den tɛ kɛ foyi y'a yɛrɛ kɔ. E ta b'e bolo yan. E tɛ ka se olu mara ka ɲɛ. I taara wari ta ta ka na ka n'o bila yan. E ma sigi ta o ɲɛ e bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ta ɲɛ wa. Wari de b'i bolo i k'a kɔlɔsi dɛ. Ni ala ke je doro k'a ye kɔnɔ ta i ka furu b'a da fɛ. Ne bɛ na. O y'i kungo de ye. Aw bɛɛ kelen ye. Musojugu de bɛ kɛ mun y'a yɛrɛ kɔ. Naɲuma munna e ma ye surɔ tigɛrɛ kulenkɛyɔrɔ la? Ne ka baara cayara. Ne bɛ tila wagati min na sukura ne ko n bɛ bɔ ba ko n kana bɔ. N'o tɛ o de y'a bali. An ka kulenkɛ jara surɔ dɛ. I dɔrɔn de tun b'an jɛ. Yɔrɔ de. Tuguru. E b'a dɔn ko min bɛ dugu la sisan. O dun ye mun ko ye? Dunanba kɛ. Dunanba bɛ ɲini ka bin ji kan. Galo. Cɛnin ko k'a t'i fɛ ka nɔrɔ cɛnin na kɛlɛ k'a tɛ fara la. Naɲuma. Kabini don min na anw ni ŋanamuso kukuru in ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɔlɔnda la ne y'a dɔn n ko nin dennin tɔ b'a kɔ nka ka ne Tukuru sen fila to dugu in kɔnɔ yan ne bɛ n sen da nin ko in kan a tɛ kɛ abada. O y'i jo ye wa ne b'i kɔfɔ yɔrɔ min na. N'a fɔra anw ye Nse. O ye mɔgɔ yɛrɛ ka bi goya la ye. An ka taa. Sunuŋu, i b'a dɔn i ye mɔgɔ nalenkura ye dugu in kɔnɔ. A ka kan n ka ladini kelen f'i ye. N bɛna min f'i ye, i hakili to i yɛrɛ la. I k'i kuma fɔ yɔrɔ dɔn wa i k'i taa yɔrɔ dɔn. Sabula dugu in cɛmisɛnnin si tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. I ka se i yɛrɛ la, i ka se i ka tafe bolo la. Musoya tɛ taa ni o tɛ. I y'a mɛn wa? Wa i b'a dɔn i fa ka ko foyi de ma nɔgɔ. I ye juguman kɛ o juguma, i ye ɲuman kɛ o juguma. An kana to ka foyi kɛ fɛn min bɛ don a gasi la. I ye n ka kuma mɛn? Basuma n y'i ka kuma mɛn. A diyara n ye. O diyara n ye kosɛbɛ. An ka taa nakɔ la ɲani tile ka gan. Ance. Aba. Ɲinɛ. Somɔgɔw. Baasi foyi tɛ yen. I jɔ n ka sigi la. Yan bi o ka di? A ka di kosɛbɛ. Somɔgɔw. Baasi foyi tɛ yen. Baasi tɛ yen. Ba. A yɛrɛ kun kɛra fama ye dɛ. Dɔɔni. Nji, ne yɛrɛ kun mago b'e la o. O ka di kɔni? Awɔ, a ka di. Baasi tɛ. N b'i lamɛn. N ser'i ma n terimuso ka ko la. I terimuso? I terimuso jumɛn? Dunanba kɛ. Dunanba? A dun ye mun f'i ye? A nana f'i ɲɛna k'a bɛ fɛ k'i ka furu de. E ma jaabi jɛlen d'a ma. Ɲinɛ. Dunanba man ka kuma de faamuya. N'o tɛ, ne kɔni bolo, ne ye jaabi jɛlen tɛ Dunanba mɔ jati. Ɲinɛ. Ko in ka gɛlɛn. Fɔ k'a fɔ k'a ka gɛlɛn. Aw bɛɛ b'a dɔn dugu in na nɔ.
ne ni mama an kɛra ɲɔgɔn kanu ɲɔgɔn ye kabini an ka dogo o siratigɛ la ne somu ye woro bɔ a nɔfɛ o ma ɲini ne ye dɛ ne yɛrɛ ka laɲini don n'a fɔra o dugumajɛ ko ne ko n to o muso fɛ e yɛrɛ b'o faamu wa nka f'i k'a dɔn ne ma Dunanba labila n ko a ka nin wagati dɔrɔn de diya n mɛ hakili jagabɔ n'o tɛ ne kɔni fɛ a ma se nin na nka o bɛɛ laji ni mɔgɔ kɔni kɛr'i fɛ i b'a lajɛ a bolo dɔɔni i y'o min fɔ o ye tiɲɛ ye kosɛbɛ jiginna foyi tɛ Dunanba la ne jigiyɔrɔ n'i ye se k'a ye a bɛ ne jigi k'a kun ka yala n'a ye a ye n kanu a kɛra an fɛ tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ sɔrɔ fiyewu nka nin wagati ninnu ka gɛlɛn kosɛbɛ dɛ Sunkalo i donnen no ko kura min na sisan nin tɛ ko ɲɛnama ye dɛ i bɛ mun kɔ sisan ko bure min wa Bugari de tɔgɔ kelen yɛrɛ tɛ maa min na a ta tiɲɛnen no a bɛ ka mɔgɔ ɲini ka fara kan a bɛ se ka mun fɛnɛ ta tiɲɛ ka fara a yɛrɛ kan e dun b'a dɔn bayan lamɔ sɛgɛn min kɔnɔ ani tɔɔrɔ min na o ma dogo i yɛrɛ la o a man kan an ka ko kɛ ko min bɛ se ka ba dusu kasi Moriba sisan kɔni basi y'a bɔrɔ fara tile tun bɛ bɔ kɔrɔ fɛ ka bi tile bi fɛ bi tile bɔra tile bi fɛ ka taa kɔrɔ fɛ i ka surun cogo min na i hakili ka surun ten ne kan ka min kɛ ne b'o dɔn ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn mɔgɔ i b'i yala kɛ ɲɔgɔn sɔn bɛɛ ta fo n'a kɛra a ka cɛɲa ye jaralakaw ka ba suyɛnni i jogo tɛ o nka n'i y'a sɛgɛsɛgɛ cɛnin nɔ b'a a ko duguma jɔn y'a fɛ ɲɛna ko ne ye ba suyɛn u bɛ ka nkalon de da ne na koyi o kɔ ne ma ba suyɛn n'a tolila a kasa bɛ bɔ i ye bonya la k'i bonya i ye denmisɛnya la k'i makɔrɔ nka ɲɛ b'a la ni e ɲɔgɔn cayara an ka dugu la an cɛkɔrɔbaw bɛ lafiya ba ni anw ma ka aw ye jɛn de b'a ka aw ye o ye tiɲɛ ye komi n y'a f'i ye cogo min na n taatɔ don nakɔ la mɛ n teliya ka taa joona ayiwa i ni ce i ni baraji ka segin ni ɲuman ye ami
pai. Dunamba, ne kun preseme ki ere yo. O kadi. Dugu ti kuma me dugu la e ma me. Ayi, ma foyi me. Buramu ya koroke di faga. Ka koroke faga wa? Shweni mabo, fu fagali. Muya blola. Buramu kom da dugu la mɔgɔ kaya. Ama dugu mɔgɔ shila. Shweni te shweni ye. A tɔ kɛra mɔgɔ faga min nu ma fɛrɛ ɲini na. A tɛna dani ma dɛ. Nga kana to aka te ne ka de. Awɔ, ɲame. Ne ko Dunamba, jugu sago fila nu yɛrɛ dun. Nunu ŋɔni tɛ tugu mɔgɔ ɲanama si de kɔ. Buramu ni jɛngine ka yala kɛra sababu fa fa y'a gɛn ka bɔ dugu la. N jɛngine ka ɲɔgɔnmuso de ye Tukuru ye. Nunu bɛ tɛ mɔgɔ sugu kelen ye wa? An ka taa an ka lɔgɔtigɛ la. Sunungu. N'a sɔrɔ la tigi ma basi. Ne y'a kanu k'e dɔrɔn de furu dugu in kɔnɔ. Wa ni e tɛ, a man di ne ye ka mɔgɔ si de furu. Burama, yala ne fa bɛna sɔn. Ne tɛ n sigi k'e fa ka sɔn kɔnɔ. E yɛrɛ ka sɔn dɔrɔn. Ni e sɔnna, ne b'a dɔn ne ye cɛ min ye. I fa sɔnna o, e fa ma sɔn, ne b'e furu. Fura fosi t'o la. Wa ni e tɛ, ne ma dala ne bɛna mɔgɔ si furu. Sunungu, ne ye kuma min fɛ e ɲinɛna o kɔ de. Ta tiɲɛlen kɔrɔ bilalen soden. Anci, Amba. Kori basi tɛ? Basi foyi tɛ yen. Ba bɛ yen dɛ. E ka mun b'an ka ba bolo? A man kan ka ne kana ba ɲininkali k'i la wa? Burem, i tulo ma jɔnna kosɛbɛ. N bɛna kuma min f'i ye. E de sababu y'a to ne dɔgɔkɛ Jangɛnɛ gɛnna ka bɔ dugu in kɔnɔ yan nɔ. Bi t'a kɔ, bi t'a ɲɛ. N t'a fɛ k'i sen an ka du kɔnɔ yan nɔ. Kuma tɛ ko k'an ka maa ye. I tulo ye n ka kuma mɛn wa? Nci, Naamu, n'i bi kuma cɛbakɔrɔ fɛ, i kumakan man ka yɛlɛ a ta ni san cɛ abada. E bɛ ne ni cɛbakɔrɔya cɛ kɛ? Kosɛbɛ. Baasi tɛ. N tɛ kuma f'i ye min kɔfɛ, a dan bɛ kɛ nin. I bɛ se ka bɔ n ka du kɔnɔ. Ɲani ka taa, n bɛ kangari da i ɲɛna. Ni bi bɔra la, n'i ye kumakan yɛlɛ la n ta ni san cɛ, n bɛ ko yira i la. I sigilen tɛ ni ko min ye. Bɔ an bara. Buramu, a mɛnna ne n jibi k'i ɲini. Nka an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. An bɛ ɲɔgɔn na, o tɛ kɛlɛ ban ka ye dɛ. E y'i ta kɛ sa o, a tɔ ye ne ta ye. Malangolonya jɛ min bɛ e fɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ, fɛn min an bɛna fu siri a dan na. Buramu ko don. E ka se yan don wɛrɛ bani. I b'a dɔn ne n ji ye cɛ min ye. Nse, somɔgɔw bɛ di? Maminɛ. Naamu. Somɔgɔw. Somɔgɔw ka kɛnɛ. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi fosi tɛ yen. Nba. Nse. Ala ka hinɛ ta b'a la. Amina yarabi. Ka yafa k'a ma. Amina. A y'an ka kiti minɛ Ala k'o nɔgɔya. Amina yarabi. Ala k'an yɛrɛ ɲɛ kan t'a kɔnɔ. Amina yarabi. I ka ɲinɛ nin kɔ dɛ. N'Ala sɔnna ma. A ka kɛnɛ nka Ala ka latigɛ don. Amina yarabi. Nka Maminɛ, n nana n kɛ n yɛrɛ ma da i ye. I ni denkɛ Burama n'a ba ka ja nin bɛ gɛlɛya kun ta ka bɔ n kan. Seriba,
I b'a fɛ ka kasa tɛmɛ kɔnɔ 6 kan dɛ. A ka tɛmɛ kɔnɔ kɛmɛ kan. Ka bɔ I ka so kana bin kan. Hey. Kabi ale ne da domi. Ma dela suɲɛni kɛ. Kabi ne dɛgɛ wɛrɛ domi ne suŋalo ye. A ma dela suɲɛni kɛ. Nka I ne deli suɲɛni na. A janimɛ diya t'a la. I y'a faamuya wa? Zon tɛ kɛ foyi ye zon kɔ. Ho pai I bɔra ka tiɲɛ fɔ sisan. Zon de tɛ kɛ foyi ye zon kɔ. E ye zon de I denkɛ y'a ye e de la. A bɛ k'e de ka sira ta. I t'a kana nin da kan. N'o tɛ dun. Mɛ n tɛgɛ suɲɛ la. N'o ma kɛ n tɛ da o la. Maminɛ sabali. E b'i den dɔgɔ tɛmɛ ne kan. Tɔgɔ bɛ den na. A mɛ min tɛ min dɔn a la. Burama dɛ. Burulɛ dɛ. N'i ye mama la zon don. Wa kalabaji don. Nka muso jugu tɛ tigɛ foyi yɛrɛ kɔ. N tɛ dɔw wɛrɛ dɔn. Ni ne den kunsigi den kelen ni fiɲɛ tɛmɛ n'a fɛ. I bɛ ɲɛ I ɲɛ kɔrɔ I b'a fɔ ko sanji kisɛ. Wa min n'o ye. Ma kalabanci. Ma lankolo. Lagalakatɔ. Fuguta a taatɔ la ba ye. Ni maa ma I bila kojuguya. Burama o dalakuru. Ni min ta bila kojuguya a sama ka na n'a ye ne de ko ten fosi tɛ bɔ a la. B'i kɔ fɔ yɔrɔ min. O tuma mun de kɛra? N yɛrɛ tɔɔrɔ la sa hali n tɛ ka se ka n ka baara kɛ bilen. Oh, ay. Burama. Nam. A fɔ ne ma kɛɲɛ de e. Mun ni bi ka zondenya la I ka sungalo sen bɔ a la. Hey. I ka kakalaya a kun ta ka bɔ n ka dɛ. Hali jara ka ba bɛ sɔnna o don na. Kan ka ne sungalo la. Nka ne b'a dɔn e b'a kɔfɛ. Kabi sungalo wolo la tɛ sonyani kɛ. I ka fa kuma suru dinya. Ni b'a la kun ta ka bɔ n kan. I y'a mɛn wa? Ba taramɔgɔ bilalen ma prépara bila koro. I sen b'a sen na. Sani ka n tɛgɛ suɲɛ la. N'i y'a ko tuguni min k'a tigɛ. Wulu fɔlɔ bilalen. Tubabu ɲɔgɔrɔ. I ma taa fɔlɔ la. Zonde. Dunamba kɛra. A ka di kɔni. Ne mago de b'a la. E mago b'a la. A ka di. An bɛ taa ci gɛlɛman dɔ de la sisan. Ayiwa Dunamba. Ɲinɛ b'i kɔ. Bidenw. O ni sentigɛ nana. O ni sentigɛ bɔra. Ala k'a kɛ hɛrɛ. Burama. Burama. A sera I ka sabali ten sa. Kangarida-kan bɛ ka caya dɛ. N'i m'a lajɛ don dɔ I bɛna sɔrɔ ne sara yan wali ka dugu bila. Ma, kana jɔrɔ fosi ɲɛ. A tɛ dugubila kun bɔ. A tɛ hali saya kun bɔ. Minnu bɛ ka kangari da ye o to yen. U bɛna fɔ a kangari da la u b'u yɛrɛ lafiya. E kɔni b'a dɔn. N'i ye den barikama wolo. Barika tɛ minnu ta la. U bɛ bila o la o ye diyagoya de ye. Den o ye tiɲɛ kuma ye. I y'a dɔn. N'i ye maa o maa selen ye kangari da la yan. I ka fisa n'o ba ye. Wa ne ka fisa n'o yɛrɛ ye. O ye tiɲɛ. N'i ye ne kelen ka cɛ o cɛ ta ta. N ka fisa n'i ye de. Wa n ba ka fisa n'i ba ye. O de kama n b'i ta ta. I ka o kuma diyara. Wa fosi ti bɔ a la. Hal'a ti mɛn. Nin dugu in kɔnɔ yan. I sigi k'a lajɛ dɔrɔn. N b'a dɔn. Maa si mana kangari da la yan. Ko maa min bɛ se ka kuma porokotolen fɔ. Ni seriba da cɛjugunin tɛ. Ale don cɔ a bɔra yan nɔ. E dɔrɔn tɛ. A ye min fɔ ne ye ne de b'a dɔn. Nka
ne t'a to yen fo ne ka nin sɔn hakili la ni ne ma nin sɔn hakili la wallahi nin t'a yɛrɛ damadɔ dugu in kɔnɔ yan n'i y'a ɲininka a b'a fɔ ko dugu in de dama ka kan ale kelen dɔrɔn n'a denw na o tɛ dɛ dugu in dama ka kan bɛɛ lajɛlen la ale tɛna kɛ takula ye k'a b'a mɔ ka bɛn a yɛrɛ kelen da ma o tɛ se ka kɛ o nka n bɛna fɛɛrɛ kɛ ka nin na sɔmi n'a ye i ɲɛsin ne ka du ma siɲɛ wɛrɛ fo a ja ka tigɛ Burama n b'i kɔ a ka kɛ ten o ye n tulo la kuma dumanba ye n bɛna fɔlɔ ci dɔ bɛ n bolo n bɛ t'o ɲɛnabɔ ka na min ye Siriman ka muso ko ye muso in k'i jilaja a ka segin ka na du in kɔnɔ sini bɛɛ i ka fɛɛrɛ kɛ i ka mɔgɔ bila ka taa muso in nɔfɛ ka segin ka na o ko a ma ɲi dɛ o de ka di n ye wa o ye n ka laɲini fanba yɛrɛ de ye ka f'i ye i tulo b'a la muso in ka segin ka na min b'o kɔfɛ an bɛ tila k'o lakale ɲɔgɔn ye ayiwa n'i ko ten n bɛ na a bɛ na Manche. Etuguru. Ni e botala mi. Mande kumtara mama nefe. Mama nfe muneno. Nema kanga di ega yala bala. Ha? Ala ni ega yala ale tika sega nega barake. Imbala wuli de entara mama fe entara kaja fe no. Olu tuga barala. Ha? E fie ne yala mna na soro ne kuyenike. E kumna soro ne ti fa kuna. Wallahi ne yimbine. Ha? Ibendo ebe ne donne te madme tabe ga blanya kata gabu ko ne kata barala jugu sagwe Dunama? Kor bashi tila. Bashwiti. Wa. Nina iga chifu anki go konga na ki mago bena. Ko sebe. Nyere isel duman tobi go dima. Dunama. Isi. Dunama. Sergo njambe nyokui. Ha? Dunama. Namji. Nyine iga chifu. Kafwe ebega ni mbeke ne kamo. Dunama. Bire ne ya donga fu kunogo kilenti ka kanuna. Nga. Ateni mbeke kumbo. Nyine koma. Ko shute klete. Kibe kashila. Dunama. Ibi yere nyani ne kamo muna. Nene njite. Afo mwo werete. Eji. Ikanu nega bon duskuna. Tiens yɛrɛ la o ye tiɲɛ ye kosɛbɛ kanu mana fɛn min faga o ma jufa fiyewu nka Dunanba an ce wara dɔ bɔ bɛ kɛ ka dɔ wusu fatilaw Hafle, ali jima seri don mi. Ama sega kuma sebela ma foyen yere. Ga, ni be Ibrahim ne noy. Fem nete yafa Ibrahim ma.
Siribani ce. Amba ni kunu ne bi. Fari bile choro to kamne kuma. Fari bile choro kamne wa. Kuni nyemere shibana. Apitu munumunu na shesulu dala. Chokoroba sugu kanga fadi. Nyamunge. Minke ita do. Bruma. Munyi sene fe ke bi kangare dane bay. Ha? Chokoroba lankunun blale. Ni ya sefla. Npi kabako sugu betega. Bay. Bruma. Ye fendere tawa. Ken kono dro. Ni ye fenda. Nema fenda. Bina do. Konema fushita. Mpi fa na make. Nene me sugu tike. Ka chokoroba to uladi. Ka fone ma tunya ma data tofle. Bay. Mbe ka to uladi dugi ngona. Mbi soro. Chokoroba langulum blali. Dunamba. Nam. Bari lafiya rasaw. Ka lafiya jumena. Jiga ko inake. Nyine. O ko kɛra kɔgɔya ani kɔngɔsɔ. Sabula kanin jito barola. Bire mɔgɔlankolon in nana. A ye foli kɛ dɔrɔn ji wulila ka taa. Ala ma se ka kuma kalalama fɔ n yɛrɛ. Muti buram kɔgɔya ka so bɛɛ ma. N'ale de kɛra sababu ye ka ji balimakɛ fakelen bakelen gɛn ka bɔ dugu kɔnɔna na. Tiɲɛ yɛrɛ la o ko kan ka goya ye. Mɔgɔ min kɛra sababu ye k'i fakelen bakelen gɛn ka bɔ dugu la n'i y'o ye ni segiri dɔrɔn i b'o faga. Ne ko Dunamba e ba b'a kalama. Ɲinɛ ni ba tɛ fɛn kalama fɔlɔ. Nka n'a bɔra kalama a tɛ fosi fɔ. N'i y'a dan ne ma i b'a ɲɛfɔ a ye fɛrɛ la bonya kɔnɔna na. I ka o kuma diyara n ye n y'a mɛn n b'a fɔ a ye. Dunamba i tɛ tile ka ne yɛrɛ kun dilan. Awɔ n y'a mɛn tila i y'i kun fɔ n m'a dilan. Naima. Tumogo. Basi foyi t'u la. Basi. Naima, o ka di. Naima. Naam. A bɛ waati jan bɔ bi. Kuma dɔ bɛ ne kɔnɔ k'a f'i ye. Nka n ma waati lasɔrɔ n b'a f'i ye waati min kɔnɔna na. O ka di. Kosɛbɛ. Naima, i ka di ne ye kojugu. Wa n bɛ fɛ k'i furu de. Ka ne furu. Nin ye kuma dumanba ye. Denmusonin bɛɛ ka ala deli ka furu. Nka o tɛ kɛnɛma kuma ye dɛ. O t'an fila cɛ kuma ye. I bɛ taa se ne bangebagaw ma olu de bɛ ne don furu la. Ni olu ye min fɔ an b'a kɛ ten. Ne yɛrɛ fan fɛ baasi foyi tɛ yen. Naima, i k'o kuma diyara n ye kosɛbɛ. Nka san'o cɛ n bɛ fɛ su in na sɔgɔma tobi ɲɔgɔn kɔfɛ i k'an sɔrɔ n ka so n bɛna kuma dɔ f'i ye min b'i nafa kosɛbɛ. Baasi t'o la ni ala sɔnna. O de kun. N bɛ taa guwaraw ka na. Awɔ. Sotigi. Sotigi. Ne seri ma bi. Wanjigila tigele seli ma de. Akadiye. Ika bo kan jigi tugu.
sabula ne ne faw kun dɛsɛra u kun bɛ e de sɛgɛrɛ nin ma daminɛ bi ne bɛ sirakɔrɔ taama de la boɲɛ i ka n jigila tigɛlen jigi tugu kalifa yɔrɔ wɛrɛ tɛ ne la ni e tɛ dɛ wa jigitugu cogo fosi tɛ ne la ni e tɛ ne bolo bɛ n kɔ ye i ka bɔ n ye i ka kuma n ye walasa ne jigi bɛ se ka tugu o kɔ malo kumasuli ani kunadali o kɛra ne kɛrɛlanbala de n nana ka na n kalifa i la bɔ n ye i ka kuma n ye kojugu kuyanfan n tulo b'i la n'i y'a ye n ser'i ma juguman don i dantigɛ sabula anw ka dugu kɔnɔ a to ten e ka ne tɔɔrɔ ni juguya min bɛ ka dugu kɔnɔ wa kosɛbɛ ani bangoya kosɛbɛ i hakililatigɛ o bana bi n bɛna dalilu kelen f'i ye bi ni sera o kɔ kɛcogo la i hamina ko a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ o bɛ diya n ye o tɛ dɔwɛrɛ ye ko fɛn kelen dɔrɔn muso kɔnɔma falen kalo 9 k'o faga ka kan tigɛ k'a nɔgɔ fara ka na n'a den n'o kɛra i mago bɛ fɛn o fɛn na diɲɛlatigɛ kɔnɔ n bɛ layidu d'i ma i b'o sɔrɔ wa dugu mɛgi tɛ cɛ fara muso kan denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan a bɛɛ bi tɛ dugu in kɔnɔ baasi tɛ muso kɔnɔma kalo 9 k'o minɛ k'o kantigɛ k'o kɔnɔ fara ka na n'o den ye o de ye ne ka saraka ye basi fosi t'a la o bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ne b'o bɔ yen walasa ka dugu in mara ka dugu in kɛ n sago ye wa dugu in dɔrɔn tɛ dugu in n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo ne k'u mara k'u kɛ n sago de fadenw tun bɛ ka yɛlɛ min kɛ ne la n fɛnɛ bɛ ta sara u la Sumba. Namu koge. I ma dogo jete kile kelen ko ye? Gato. Ko je kun ta la ka ja. Tiendo. Ne be e furu wagati mi. O wagati ne kun men senga. Tiendo. Me tutu la femme me ta ya pe me na ya pe me ta ya pe. Nga. Be pa. Sigato la. Ne flash kun te. Ko mu mene da senena. Mbo kalama. Wa fla kun te. Ko mu mene ka hali muso ko la. Koke. I ye tiɲɛ fɔ koyi. I tɔgɔ kun bɛ bɛɛ da i b'a fɔ Burama. Mun Burama ko kuma kɛra yan?
I b'a to fanga kuma la mun na? Kɔkɛ, e ni mɔgɔ si de tɛ mɛn ja la. Yafa ma, Ala kama. Ma Burama ɲɔgɔn na tɔgɔ fɔ i ka kuma la wa? Kɔkɛ, yafa ma, o t'o ban. Yafa ma sa. Sabali dɛ. Kɔkɛ, ne ko ne ka sɔrɔ to yen. A jara wa? I ka sɔrɔ to yen. A kɛra i n'a fɔ e bɛ ka kɔrɔbaya. E bɛ ka fɛn wɛrɛ de sɔrɔ a kɔnɔ ka taa. A jara, n y'a dun fo n bɛ n'a minɛ yan. Kana nin fɔ n ye. I dun ma ne wele k'o fɔ ne yɛrɛ. Muso, ni ne kun y'o fɔ ye, mun bɛ ko kɔfɛ, o kun tɛ ja. Kɔkɛ, nka kɔkɛ, n'i tola nin togo la, ka dɔ fara muɲu ni sabali kan, walayi du in a bɛ suma. Ne de bala mɔgɔ ye sa kɛ. Ne de jogo jugu ye. Ayi, m'o fɔ. N ko i ka sabali dɔɔni. Wuli ka bɔ yan. Dunanba, hakɛ to dɛ. E ko ne ya? I b'a dɔn k'i ye denmisɛnnin lamaralen ye dugu kɔnɔ. Wa n'i tora o cogo la, o ka ɲi ma kosɛbɛ. I kan'a to u k'a f'i ma bi k'i maralen, sini k'i ma mara. N'i bɛ taa i ka kulonkɛw la, i bɛ n denmuso wele i fɛ, i n'a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. I b'i jogow don a la. N y'a mɛn. Ni bɛ taa fɛrɛ la, n bɛ na Sunkuru nɔfɛ, an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. O kun ye nakun ye. O bɛ diya n ye kosɛbɛ. Ala ka tile yɛrɛ. Amina. Nahima. Naam. Ne kun dalen don i la. Nka i ka surɔ ko in, ne tɔ da i la kosɛbɛ. Nka kana bila i kɔnɔ ko nin kɛlen kɔ, ko bɛna dɔ b'a ɲɔgɔn cɛ kanu na. Nin bɛna belebeleba de fara a kan. Dugukolo. Ne ka ni faamuya. Nka ne bɛ ka jɔrɔ min na ne ba ta fanfɛla ye. Ni ne ba bɔra nin ko in kalama, ne ta fila ni cɛtigɛ, ne ba ka farin kojugu. Kana jɔrɔ la. E ma taa fɔ yan. A tɛna y'i ten kan o. O ye tiɲɛ. Ne kɔni tɛna taa fɔ. Nka a tɔgɔ fama ma dɛ. N'o tɛ sira ta n jɛra kojugu. Ni Ala sɔnna, n tɛna fama i ma. I y'a mɛn. N y'a mɛn. N bɛna sira ɲini. N'o tɛ dɔw ka fara i kan nin fɛn in kan dɛ. I bɛ se ka sira ɲini. Sunkalo. Naam. Ne ko i terikɛ Burama ka ko kɛra cogo di? Burama, a bɛ basi foyi t'a la. Ne yɛrɛ tun ɲinɛna o. Burama kun ye ne ci ma k'i k'a sɔrɔ soforokun na k'a mago b'i la ka ci dɔ f'i ye. O ka di. Awɔ, a ka di. Burama delila k'e wele k'e gɔɲɛ ci dɔ f'e ye. Ayiwa, i tatɔ filɛ nin kangari gɛlɛn ka n'a to ba nin b'a ka bɔ a kalama ko ne bɛ fɛn kalama ni Burama ka ko la dɛ. I dun b'a dɔn ba dusu man d'a la sisan. N'a dun bɔra a kalama, e yo, ne yo, ma o, an bɛɛ b'an ta yɔrɔ ɲini. I ka si da la, o de ka fisa an bɛɛ ma. N'i ka kuma mɛn, n tɛna to a ka bɔ a kalama cogo si la. Baasi tɛ.